Aw tulo bɛ wa FM de mankan la nin waati in na ka bɔ Mali la Bamakɔ an bɛ Zeno Media sanfɛ Facebook ani YouTube. آراء العلماء في الدين والحياة دونبو كحكلا ديننا أن ينميالا آراء العلماء في الدين والحياة دونبو كحكلا ديننا أن ينميالا oye walandaye mibi talike dinena ani kibariyawla ani seko ani dongola ani hadamadenw ka ɲɛnamaya taabolo bɛɛ lajɛlen na araul ulama fi din wal hayat dɔnnibaw ka hakilila dinena ani ɲɛnamaya la o ye walandaye min bi tɛmɛ sɛnde fiɲɛsuru sanfɛ juma o juma k'a daminɛ nɛgɛ kaɲa 10 na ani miniti 5 fɔɔ ka taa bila nɛgɛ kaɲa 12 la araul ulama fi din wal hayat dɔnnibaw ka hakilila dinɛ na ani ɲɛnamaya la o ye walanda ye min bɛ labɛn ka se aw ma aw balimakɛ musa baba sila fɛ fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun sadaqallahu alazim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعهم بإحسان يوم الدين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wati na solembe auka radio mandira radio shende ni jumadu ba inkono le kado ka fo minye ikado novembre kalo ye ambe ale clé mugan ani flala bi san bafla ani san mugan ani nan wati kelena minye jumadal ula ye ni ankuma ko lasri chamanche ikado farafin kado ambe ale clé tan ani konotona bi san bakelen san kemenani san binani san woro ala kira sallallahu alaihi wasallam boli makani kata madina no hijra sai ara ulama fi din wal haya don ma aklina din la hani awre kada madina tabulo nyumana ikaro ka fonga kene sira au ka rajumani kan sanga ina radio shende mammi ambulo ko sawu yambulo geni ankara mo ye no usaz chorno sidu jumye ni adere sigo me kala ba kurama usaz chorno sidu jum alete ma dogulenyi ana radio shende kan wati na sanga ni sanga ikaro ka fo ni ayanga wuli blama wato watila usaz juma banga wule kan jabi amma Allah taala dilala kana sara here chamana doniya mun no olu bala ikado amanya Allah taala fala ka doniya na ka do faruka bara nunu ala ku blanga mijanu na ala ka bara nunu ke anye shirayi akana shitanda ni yoro sara inshallah subhanahu wa ta'ala ambe afuni ka abarkada aka jabilla kana anga radio sokona na ko so radio shunde na Allah taala sona anga bi wala mina munun femmi kon na sakliji buluma o de ye sulatu rahim o de ye sinji tugu ikadon ale fem bilibili ye islamia konnana adamaden yɛrɛ fana kɔnɔna na adamadenw tɛ se ka taa ni ɲɔgɔn ye adamaden i bɛna diɲɛ kɔnɔ wallahi sinji e yɛrɛ ka choix foyi t'a la ala de b'a e bɔ i ni maa dɔw bɔ ɲɔgɔn na k'aw kɛ sinji ye e yɛrɛ ka tadahuru foyi t'o la o bɛ dépendre ma Alahu taala yɛrɛ la o kuma sinji min filɛ nin sa ni maa min ne kɛra togoba ye i k'a dɔn nafa minnu ni bonya minnu b'a la ani maa min fana ne kɛra a tigɛbaga ye kolona minnu b'o la silamɛya sanga ni waati an ka dɔnnibagaw bɛ hakili jigin ninnu na mɔgɔ sɔn an ka se ka hakili ni fɛnba in ka se k'a minɛ ni an bolo fila ye ni Alahu taala sɔnna wala bɛna munumunu kɔnɔna biignillah ne kɛrɛjuru mɔgɔ bolo sa o ye Jala Samake Ustaz Juma salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. o mana kɔrɔfɔ filɛ nin ye Ustaz Seydou Dioum i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na an bɛna minnu fɛn kɔnɔ o de ye sinjitugu ye e yɛrɛ bɛ se ka mun fɔ ni walanda bayina Ustaz Saïda. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله صلاة تكرم بها مسواه وتشرف بها عقباه وتبلغ بها يوم القيامة مناه ورضاه. هذه الصلاة تعظيما لحقك يا سيدنا محمدا كفان لم يبغى بلجل ملك عن ملك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. أنكرمك أو يرفق أول نماندو على دلي بجمع دمباي على كاتمة نماندام جمع دمباي يا ربي على كبتو نغياني أمين كصلاتك على كرم محمد كعشاء على كفنا نغياني أمين يا رب العالمين على كجابي أنسنجو على كتقولي نغياني يا ربي على كتقولي نغياني
wala na ala ka kanyi baraji ala kana fa baraji ko ya rabbi ala ka nyoko chama no ya amin ya rabbal alamin ka dine de bawo ya rabbi ala kana ke dine de ala jamana ala ka kulusma ka foka bendo akonna na ala nyama ala ko fanga se rabbi ala kira kan ko so ko ne ba sallallahu alaihi wasallam ko do ngene ngene ke ere fana ala ka i mekanike ajaranya ya rabbi ala ki mekanike ka do ya radio mali be ka do ka baraka ka do ka mali be ala ka jamana kulusma ala ka jamana dia ala ka du jolento fitne munu banga du kona nga du kona ala ka ban here ala ka sabata kona na toro ala ka benyoni ala kira horoma ko son qur'ane barka salli ala muhammad ya rabbi ustad sinji fembele le bay kada kan sinji ni ame sinji abi boyoro fladla min jihati al abi wa min jihati al ummi ifa nyafa mauma be boyani ba nyafa mauma be boy ni bela jelende isinji wiye o tabani odi udiu ibalma muso unu udenw ibalma ke unu denw itene muso ibaro muso bela jelen no denw min bela jelen sinjiwe ikan ki jija munu na ku tugu wa ulul arhami ba'dukum awla bi ba'd ya sinji mau ulde kan nyogon chenta wala kan mo min chenta ni mo mun kan ki chenta akanga awjija nyogona wala na yawjija nyogona here min bo kono bonya min bo kono ni allah taala te mo ko shite ko foka sa dana ni Qur'an la Allah ta'ala suratu nisa damne yere la ala ba ya ayyuhan nasu ay hadama dimbe ta to jema yeno ama mu'minu wele ay bede wele bebo kon nana ama da mu'minu dron wele ma hadama dimbe la jilini wele ayan wele ko ay mfo ako ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida ay sira aw manya aw mami aw danka bon ninkelina wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna allaha kana alaykum raqiba ko ay sira alanye alamiya aw danka bon ninkelina on ninkelina no ya fa adama ayan ba hawa bo ula kadla ka che chama ni muso chama bo ulu fana natuguni ko ay sira wallahu ta'ala nye ko alami nawbi to ko nyon dilnay kasaka ala kama ikani kenye kasaka ala kama ikan twin kasaka ala kama hinanna ambe ala dilnu mi kan asira ale alanye wa kan asira sinji fana nye nga klito an sinji ula ya ala ta ko fa sinji de tukala o bayira ka foni fenga bo ala bulu sinji bola ni fenka bo Allah ta'ala bulu sinji bola Allah kira sallallahu alaihi wasallam ko watim nani ala dan fen bela jelenda fla fo kata sinji mayo da kelina sinji tura kelen watim na sinji go ala nekelen tura ko ala ko o ibina ni roj men kenye ala ko sinji ma yala majji amabe imawa yala ite jenka fo an asila man wasalaka me ala ka mo tugo mo mi etugo yala o mandi wa kene wa aqta man qataka ngam go fana tige mo mi tige ya sura dan fam bela jilin danga ban wati mina ala kira de gan sallallahu alaihi wasallam sinji tura kelina ko ala makomi iye beda fla ni kelini tura ala ko yala ite jenai wa ngam mo tugo mo mi tugo o korani mo sonake esinji tugo ni allah taala bo tugo wani mo sonake esinji tige ni allah taala bo fana tige ko kele ko sinji ko bala ala sonoma ala ko ko e ni yoroi ala kira de gan sallallahu alaihi wasallam wala mo ni sonake sinji tugo igado nga fa allah taala de bitugo sinji tugu o jume o yeki balma ko mine ko do kamankoro ko do isugoni golon nyonche ki hakli tula i hakli be wala wati bela jil ne ka takabule na fi hakli bi terula tugamana o ko niyo ke ko ala bi tugu ni jume ni sta tabi garziga tugu ko abi jidi garzigala abi jidi barkala abi jidi kenela abi jidi i kanyi ni fon soro li la fana o de tugu linye i mo go bi jo fen fe la bi no tugu nyona donc ngani yuti ke fana do i mo go bi jo fen fe na bi ni ko do nyona tabi kuma nyoma ala dola kuma lebi here basoro mi tasoro here ndi yere nafa baraka fo itala kada ka baraka me dolan sirami o de ki tugu sinjula iki tege faula iku mine ni bulo fla iki hakli tula ni yu tugu doron allah taala fana bi tugu la ala ka tugu ni jume e be fen fen ni abi no tugu nyona o de ala ka tugu de ya rabbi ala ka ambela jeden tugu amin wala ni yoro ina ambe qissa do be no e chokor wanyman doy a fatuto ankara mo ba kisa ina kala ani ka che chokor wan fatuto a fatura ka mishi wulon vlareto ani dinga saba ado fatu wati mina ko dinga saba ima ako ko sangone ale ka ko be na ba ale be na fatu gana le fatura mishi wulon vla min flubula ale be fa ko clan chugo mina ko aklito la ko na clan chugo la minto yi o jumenyi mishi dinga kile mishi saba ko soro bo fayo fo wati mina luma kuma injete kuma baiti parce que wulo ko bana digelo nala ala ke fa fatura janaza banin ko fe fen belaji mishi wolon vla ole ma sabai ga ko kabe fe ko mishi clan chugo mina o de dinga kile mishi saba wa ate fe fana ko clan chugo la minto fana yi
ala kɛ fakɛ fatulen janaza ni fɛn bɛɛ bannen kɔfɛ sisan denkɛ ninnu nana wuli u nana se dɔnnibagaw ma k'olu fatula kɔni fatutɔ ye kuma dɔ f'u ye n'o ye misi ninnu tilan cogo ye nka tiɲɛ yɛrɛ la misi ninnu tilan cogo kelen don k'olu kamana gan olu t'a dɔn olu bɛna nin tilan cogo o cogo u ye misi baro la kale dɔnnibagaw ye k'a fɔ misi ye 7 ye an ye denkɛ 3 ye fa dun ko k'an bɛɛ lajɛlen k'an jija an ka 3 de sɔrɔ dɔnnibagaw ye ko ɲɛɲini u ma se k'a kɛ an ka karamɔgɔw b'a fɔ an ye ko dɔ ye kitabu kalan nka o ma matabu kalan ala ye dɔ sɔn dɔnni na mais i bɛ t'a sɔrɔ faamuyali wɛrɛ bɛ yen nɔ o tɛ hali dɔnnibaga dɔw la ala y'o d'a ka jɔn dɔw ma u yi tora yala yala u ye dugu bɛɛ dɔnnibaga bɛɛ yala u ma maa sɔrɔ maa min bɛ se ka nin tilan ala ka cɛkɔrɔba kodɔnna dɔ bɛ dugu kɔnɔ o ye funankɛ ninnu ye waati bɛɛ u bɛ taa ni ka segin na kuma bɛɛ u bɛ taa ni ka segin na a ko i bɛ t'a sɔrɔ ko dɔ bɛ ninnu da la o ma se ka fɛn min ɲɛnabɔ a y'u ɲininka ko mun de kɛra k'olu fa fatutɔ de ye fɛn dɔ di u ma n'o ye misiden 7 ye nka a y'a ɲini u fɛ ko n'ale fatura k'u k'a tilan u bɛɛ lajɛlen ka 3 sɔrɔ misi dun ye 7 ye cɛkɔrɔba ko ko tilan cogo man gɛlɛn yɛrɛ k'ale bɛ se k'o kɛ nka k'ale t'a kɛ komi ko k'u sera dɔnnibagaw bɛɛ ma k'u ka dɔnnibaga bɛɛ wele pour que a ka tila u bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ a ka bɛɛ lajɛlen ɲɛna ala k'u ye dugu mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan kɛnɛba dɔ kan cɛkɔrɔba in nana a ko ma ko misi ninnu bɛ min u ye misi ninnu yira misi 7 denkɛ ye 3 ye o la a ye misi 3 ta a ye denkɛ fitinin tigɛ minɛ a ye 3 d'u ma a ye 3 filanan ta a ye denkɛ camancɛ tan tigɛ minɛ a y'o d'u ma misi tɔ tora 1 a ye 1 minɛ ka denkɛ fɔlɔ ni denkɛ 3nan ni denkɛ 2nan in k'olu tigɛ minɛ k'u ni misi 1 fara ɲɔgɔn kan k'o di denkɛ fɔlɔ ma ko ninnu bɛɛ ni u bolofɛn ye e de ta ye aw fa tun bɛ fɛ aw ka bagan ninnu tilan nin cogo de la i y'a ye aw k'a tilan nin cogo la a bɛ fɛ aw ka ɲɔgɔn minɛ de ale salen kɔfɛ aw k'aw tigɛ fa ɲɔgɔn na aw kana ɲɔgɔn bila aw fa ka laɲini ye nin de nin de ye bagan ninnu tilan cogo ye ni nin bɛ fɛn yira nin b'a yira k'a fɔ u fa tun ye sinjitugula de ni nin bɛ fɛn yira nin b'a yira k'a fɔ u fa bɛ fɛ ka mɔgɔw kalan sinji la hali a taalen kɔfɛ oui maintenant Oustaz Thierno nin na an bɛ se k'a fɔ i n'a fɔ cɛkɔrɔba a ye wasuya de kɛ a ye wasuya de kɛ a ye wasuya de kɛ u b'a tilan nin cogo in na ka tilan nin cogo la awɔ a ye nin kɛ bon sariya la fana nin fana bɛ bɛn awɔ n'aw ye nin kɛ baasi fana tɛ nin na awɔ n'aw ye nin kɛ sariya yɛrɛ fana na baasi t'a la parce que tiɲɛ ye kun ye n'aw ma se ka ɲɔgɔn faamuya a la n'aw ma se ka bɛn n'a y'a dɔn k'a fɔ n'aw y'a kɛ cogo dɔ la a bɛna kɛ fɔɲɔgɔnkɔ ye n'o kɛra n'aw y'a kɛ tiɲɛ fana baasi fana t'o la sinon nin fana baasi fana tɛ nin na awɔ cɛkɔrɔba ye nin min f'u ye dɔnnibagaw y'a fɔ an ye karamɔgɔ y'a fɔ an ye k'a fɔ ko baasi fana tɛ nin na baasi foyi t'a la ala k'an bɛɛ sɔn o ma o la nin ye fɛn belebele ye cɛkɔrɔba ye min yira denw na ka tila k'a yira mɔgɔ wɛrɛw la tuguni minnu tɛ denw yɛrɛ fana ye o ka dɔn k'a fɔ ɲɛnɛmaya la n'aw bɛ fɛ aw ka du jɔlen ka to hɛrɛ ka sabati aw ka du kɔnɔ aw minnu ye kelen ye a ye ɲɔgɔn minɛ ka ɲɛ voilà hali ye nin fɔ sisan par exemple 3 dira les 2 direz garçons 3 dira o ye 6 ye ka tila 1 min tora ka olu 2 tɛgɛ minɛ ka o fara o kan k'o di kɔrɔbalen ma bon hali an yɛrɛ ka fɛnw na an ka sociétés kɔnɔna na hali n'an ye silamɛya ko yɛrɛ diinɛ ko bɔ ye mɔgɔya ko ni fɛn ninnu jateminɛw y'a kɛ bon après an ka mɔgɔkɔrɔbaw b'a la kalan ye fana i b'a sɔrɔ famille kɔnɔna na min ye fa ye ale min ye dutigi ye a ka suye belebele ye c'est-à-dire a denkɛ fɔlɔ o ka kɛ sɔrɔtigi ye kosɛbɛ parce que n'o kɛra sɔrɔtigi ye a ka ca la ale bi hakili to denmisɛnninw na ka olu minɛ kosɛbɛ ni denkɛ kɛra kodɔnna ye o de la o y'a ɲini an fɛ dɔnnibagaw b'a fɔ an ye kuma dɔ la yanni i ka hami ka hɛrɛw bila i denw ɲɛ hami i k'u bila ladabu ɲuman kan fɔlɔ parce que ladabu de bɛ kɛ sababu ye den b'a dɔn k'a fɔ hɛrɛ min bɛ ne bolo balimaw bɛ ne na sinjiw bɛ ne na hɛrɛ min bɛ ne bolo ne bɔra masa dɔ de la a fana balimaw de b'ale fana na a tɛ ɲini e kɔ cogoya min na a tɛ ɲini i fana balimaw kɔ ten nka n'i ma éducation ɲuman don i den na hali ni i ye diɲɛ fɛn bɛɛ bila a ɲɛ a b'a kɛ fɛn wɛrɛ de a t'a nafa o de la i b'a ye kuma caman mɔgɔ caman bɛ hami ni denw ka sɔrɔ kɛcogo ye n bɛna taa ka mun to n denw bolo o to ala bolo taa ka ala to i denw bolo o de la don min na Abubakar Sidiq radiyallahu anhu a nana n'a ka hɛrɛ bɛɛ ka n'a to alakira kɛrɛfɛ a ka nafolo mafɛn bɛɛ alakira ɲininka k'i ye mun to so a ko n ye ala n'a ka kira to n ka denbaya bolo parce que a b'a dɔn en tant que ala b'i bolo alakira b'i bolo i ka denbaya tɛ lankolonya mais n'i ye fɛn bɛɛ di i ka denbaya ma i ma ala d'u ma i ma alakira d'u ma i ma taa ka foyi to i denw bolo ka da ka den yɛrɛ ka seli k'a fɔ seli kɔfɛ rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira a masaw ma o k'a sɔrɔ masa de y'a fɔ denw ɲɛ k'a fɔ i kan k'i hakili to nin na o y'a sɔrɔ masa fana y'a kɛ a masaw fana ye kɛmɛ tudinu tudanu ya i bɛ juru min don o ɲɔgɔn de bɛ sara i ye o la fo i ka fanga i ka yira i denw na fana k'a fɔ e bɔra mɔgɔ dɔw de la e balimaw de bɛ yen
kuma dɔ la i ka denw cɛ ka taa balimaw yira i denw na kuma dɔ la i ka denw cɛ ka taa sinji yira denw na usaz bi pour que i ka dɔn ko sinji yɛrɛ tigɛlen don mɔgɔw fɛ n bɛna exemple fitini dɔ d'i ma dɔrɔn i bɛ musomani caman ye bi n'i ko k'a ka furu a balima aw k'ale tɛ balima furu fɛ c'est ko n'a tiɲɛna dɔrɔn ko balimaya tiɲɛna i b'a dɔn nin ye fili kuma ye i sinji i balima n'e ko k'e tɛ fɛ ka furu o ma ko parce que ko n'o tiɲɛna ko balimaya bɛ tiɲɛ o tɛ e ɲɛ sira la ala ye balimaya min don a ni ɲɔgɔn cɛ ala ye min ɲini an fɛ o de kan k'an cɛsiri an ka balimaya la innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu bayna akhawaykum ala ye balimaya min don an ni ɲɔgɔn cɛ ala y'a ɲini an fɛ de an ka hakili to balimaya na a bɛ ɲɛ cogo o cogo a bɛ ɲɛ sira o sira fɛ i k'i jija i ka o banba o la e ka n'i kulonkɛ i ka balimaya la e ka n'i kulonkɛ i ka sinji la k'a fɔ ne furula n balima ma a tɛ taa wala muso dɔw yɛrɛ bɛ hali ni hakilina jugu don denw na k'a fɔ n tɛ fɛ i ka furu i balimaw ma n tɛ fɛ i ka furu sinjiw ma nin bɛɛ lajɛlen sinji tigɛ kumaw de ouais mais ale bɛ ka siran côté min fana bɛ jɔ est-ce que o fana t'a la o ye fili kuma ye non bon an ka ɲɔgɔn faamuya par exemple sisan effectivement fɛn in kun ye jigiya ko don bɔ ɲɔgɔn na ko fana don hali n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ ta ni san taw tɛ kelen ye santi fɔlɔ ta i b'a sɔrɔ ni balanfuru bɛ kɛ bon a mana kɛ cogo cogo la furu tɔw ɲangaw bɛ bonya cogo min na dépense ko ni fɛn ninnu na ne hakili o bɛɛ bɛ bɔ a la bon bɛɛ ka so ye fana ni furu kɛra c'est-à-dire ka kɛ furu hɛrɛma ye c'est-à-dire bɛn ni kanu ani ɲɔgɔn faamu o kana furuden ninnu ɲɔgɔn cɛ mais ala ta y'a ka kow ye mais ni gɛlɛya nana i b'a dɔn ale u ye min fɔ sa déchirure bɛ se ka kɛ famille kɔnɔna na min ye denmuso somɔgɔw ye c'est-à-dire ale fana bɔra minnu na directement olu tɛna na u t'a labila min ye cɛw fana ta ye u t'a labila bon est ce que o mahafa ni fɛn ninnu olu fana t'a la wa Ustaz Cɔrɔno Ustaz ne bolo n'i bɛ don nin n'a ɲɔgɔnna kow la i tɛ ninnu bila i ɲɛfɛ n'i ye ninnu bila i ɲɛfɛ dɔrɔn k'a fɔ ni donna la ni nin nana ɲɔgɔnnaw bɔra la o bɛɛ lajɛlen hali bi sigalen na ko kɔnɔna na ayi olu t'o bilo ɲɛfɛ o c'est-à-dire société yɛrɛ de b'o fardu kuma dɔw la n'o y'o n'o société y'o dilan ka bila i ɲɛ société y'o fardu parce que a bonyaŋu n'u cayara parce que fɔlɔ la mɔgɔw tun bɛ wele kɛ ka taama yɛrɛ o kosɛbɛ n'est-ce pas mɔgɔ caman tun bɛ don a la mais ni société nana ka na fɛn dɔ yiri la ɲɛda wɛrɛ yiri la bon karisalakaw olu ka taabolo dɔw y'a kɛ laban minnu kɛra sisan a si ma ɲɛ bon est ce que souvent o tɛ an fɛ kuma dɔ la i man ka sira o ɲɛ sinji fanfɛla la sinji yɛrɛ gɛlɛya kama i bɛ don a la i b'i sinji minɛ n'i tigɛ fila ye i n'a fɔ min dilan ka na alakira ma alayhi salatu wasalam k'a fɔ a b'a sinjiw tugu a bɛ hɛrɛ k'u ye mɛ u mago t'a la kira ko ma k'a tugu a cɛ ma k'a tugu u tugu e t'o lajɛ e ye min ye sinji kɛbaga dɔ ye dɛ e de b'i jija mɔgɔ sɔn ka nin yɔrɔba sɔrɔ i n'a fɔ sahaba min muso tun b'a tɔɔrɔ sahaba dɔw k'a ma karisa e muso min k'i sɛgɛn i tɛ nin bila i ka lafiya a ko yala n k'a bila ka taa maa wɛrɛ tɔɔrɔ wa n bɛ sabara ka tɔɔrɔ kɔrɔ wala e fana ka se ka sabali o kɔrɔ i n'a fɔ imam shafi b'a fɔ ko rajulan ala lahwali jalda kɛ cɛ ye waati gɛlɛn kumaw la ko mana gɛlɛya kuma min na e ka se k'a supporter dayila ya mata falu mata sha wa tib nafsan idha hakama alqada e ka se k'i ni kun fɛrɛ ko minnu bɛ k'i la ka kun i la i ka se k'i sinjiw mara o gɛlɛya kama lahara jɔra ala ka se ka k'i daraja ye i ka se ka don i sinjiw ka furu la o gɛlɛya kama lahara jɔra ala ka se ka k'i fana ye bɔda ye i ka kɛ sinji yɛrɛ kama a wasara dɔrɔn ala ko ni maa min e tugu ne b'o tugu ne yɛrɛ bolo o point kelen kama dɔrɔn a bɛ k'an bila dɛ mais ne b'a tugu a bɛ k'an kɛlɛ mais ne bɛ tugu a la i n'a fɔ alakira ko silman qata'aka y'a ye i n'a fɔ don dɔ jibril delila ka na aya dɔ da alakira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ala b'a fɔ a y'a minɛ khuzil afwa wa amur bil urfi wa arid anil jahilin kira jibril ɲininka ko jibril ko nin kɔrɔ ala ko jibril ko a ma ko ala ko de ko maa o maa ye i tɔɲɔ i ka yafa o ma wa sinji o sinji n'o y'i tigɛ e k'o tugu ya i balima fɛn fɛn y'i tigɛ e k'o tugu kana fɔ k'u ye ne tigɛ dɛ e k'u tugu ka da kan ni e y'u tugu hɛrɛ min b'a la ni ala tɛ mɔgɔ si t'o dɔn i n'a fɔ alakira b'a fɔ hadisa dɔ la sallallahu alaihi wa sallam a ko man ahabba an yubsata alayhi fi rizqihi ko ni maa min y'a kanu ala k'i garizɛgɛ yiriwa a k'i garizɛgɛ barika a k'i garizɛgɛ fɛrɛ wa o t'a bannen de i bɛ fɛ ala ka i si fana barika a ka dɔ fara i si kan falyasil rahimahu k'i k'i sinji tugu i bɛ fɛ ala ka nin hɛrɛ minnu k'i ye a sɔrɔli sababu teliman karamɔgɔ bɛ sinji tuguli de la mais n'i y'a tigɛ dun i y'i ban k'i tɛ furu sinji ma i y'a tigɛ dɛ oui mais Ustaz Cɔrɔno an ka ɲɔgɔn faamu kosɛbɛ c'est-à-dire e yɛrɛ bɔ sigida caman na a ka ca la ni i nana i ka intervention na i b'a ye a mana mawudu mana k'i bolo i b'a sɔrɔ mawudu in kɔnɔna na a tɛ ban fiyewu f'e ka kuma c'est-à-dire an ka ladabukow kan surtout la jeunesse c'est-à-dire i b'a fɔ ko ladabu tɛ yen cɛman ni musoman bɛɛ nin bɛ tan nin bɛ tan i da bɛ s'a ma kuma caman bon
ne bolo c'est à dire i b'a sɔrɔ mansa dɔw bɛ hali bi o mansaw o famille caman bɛ o c'est à dire fa dɔw bɛ kɛ du dɔw kɔnɔ olu b'a fɔ k'a fɔ ko balimafuru bɛ kɛ ni masakiliw sa ni problème donna a kɔnɔna fana b'u jɔ u jɔyɔrɔw la sa u kan ka jɔ u bɛ cogo bɛɛ kɛ furu in kana tiɲɛ quoi mais denmisɛnninw de furula ɲɔgɔn ma Ustaz Seydi Dioum bon kuma dɔw la fa bɛ se k'a jɔ a jɔyɔrɔ ɲuman na dɛ mais layanija c'est-à-dire a tɛ kisi o réussite tɛna k'a la quoi a b'a seko bɛɛ kɛ mais malgré tout ça denmisɛnnin minnu n'olu yɛrɛ furuɲɔgɔnw ye i b'a sɔrɔ problème bɛ k'olu ka côté la mais est-ce que o ye k'a fɔ ko e yɛrɛ banna ma kɔrɔ tɛ k'e banna ma o mais acteurs yɛrɛ les acteurs principaux la olu de problème olu de la o voilà Ustaz i b'a dɔn nin yɔrɔ in fana hali bi a ka kan an k'an denw lamɔ ka fɛn dɔ yir'u la depuis u ka dɔgɔn i n'a fɔ bamanankan na u b'a fɔ ko denmisɛnnin min i n'a fɔ bɔgɔ kɛnɛ i b'a labɔ cogoya min na a bɛ ja n'o de n'i y'a dilan cogoya min na ni a jara ten o y'a bannen o la depuis den fitinin den k'a balimaw dɔn a ka balimaya nafa dɔn a ka sinjiw dɔn a ka sinjiya nafa dɔn o fana b'anw jɛ kosɛbɛ mais toujours bɛɛ ye éducation de ye o ni o éducation y'i jɛ o la i bɛ kɔlɔlɔ sɔrɔ a la sinon maa o maa y'a den lamɔ k'a yira den na k'a fɔ nin min filɛ nin ye nin ye e dɔ de ye n'i ye nin tigɛ i ni ne tɛ i ni Ala tɛ ka d'a kan Alakira de y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam ko Ala ko ten ni maa min ye e sinji tugu ne b'o tugu ni maa min ye e tigɛ ne b'o tigɛ o la ni den o lamɔna a ka ca Ala fɛ den bɛ se ka hali n'a sɔrɔ a ma kɛ 100% ye a ka ca Ala fɛ 90% bɛ réussir mais ni den ma masaw yɛrɛ dɔn misaliyala congé bɛ bila fɔlɔfɔlɔ ni vacances bilala a ka ca Ala fɛ i b'i den bila ka taa bɛnna na a bɛ taa bɔ yen nɔ i b'a bila ka taa yɔrɔ la a bɛ taa bɔ yen a bɛ taa bɔ yen a bɛ taa mais sa an y'o bɛɛ dabila o bɛɛ fana de bɛ sinji tugu denw yɛrɛ dɔw bɛ yen n'i y'u ɲininka den dɔw bɛ yen n'i y'a ɲininka fa balimaw la k'a k'u tan f'i ye a tɛ se ka fa balima dɔw f'i ye dɔw yɛrɛ bɛ hali n'i y'a ɲininka fa yɛrɛ wolo fa o kɔfɛ min bɛ da o fana kan n'i y'a ɲininka hali fa sabanan a tɛ se k'o f'i ye o b'a yira k'a fɔ masaw yɛrɛ de ye den bila sira dɔw kan sira min tɛ den yɛrɛ ka hɛrɛ sira ye ka d'a kan masa ma den yɛrɛ balimaw yira la a m'olu valeur yira la a ma den sinjiw yira la a m'u valeur yira la n'o kɛra dɔrɔn a ka ca Ala fɛ o den tɛ se ka balimaw dɔn voilà bon ni ko bɛ ka taa ten cogo la n'a bɛ ka taa o cogo la an bɛ mun de kɛ sisan an bɛ toujours an bɛ éducation de don an denw na pour que an ka se ka bɔ nin kɔnɔ mais o la ni o zɔhira bɛ e b'a dɔn k'a fɔ fɛn t'aw bolo c'est-à-dire solution t'aw bolo i b'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ siran ɲɛ o hali ni e bɛ ka min fɔ sisan c'est-à-dire an bɛ ka denmisɛnnin muso min n'an b'o fɔ walima denmisɛnnin cɛman min n'an b'o fɔ n'olu bɛ siran balima furu ɲɛ u bɛ siran ɲɛ ka da k'a fɔ nin cause nin bɛ yen par exemple ni an donna la ni bɛn mana sabati an ni ɲɔgɔn cɛ an mansaw an sinjiw an fakɔrɔbaw an mɔkɛw an fanicinw c'est-à-dire gɛlɛya bɛna don olu bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ bon est ce que ni xawfu nana o yɔrɔ la an ka don walima an kana don jumɛn de ka ɲi Ustaz Dioum ni siranɲɛ nana an b'a lajɛ an bɛ se ka an yɛrɛ minɛ a ma cogoya min na a xawfu dɔrɔrɛ yen awɔ an b'a lajɛ an bɛ se k'an yɛrɛ minɛ n'an y'a kɛ minɛ fana dan ye don dɔ bɛ na o ko in bɛ ban ka so n'an y'a fɔ sisan misalila sisan a ko in kɛ o kɛ nin fitinin bɛ bɔ a kɔnɔ nin bɛ bɔ a kɔnɔ an bɛɛ y'a ye k'a to yen don dɔ bɛ na sinji bɛ bɔ an ka société kɔnɔ o ka gɛlɛn parce que i b'a sɔrɔ a mana kɛ cogo cogo n'a ka usar i bɛ denbaya dɔw ye du dɔw ye walima kabila dɔw ye c'est-à-dire nin fɛn in bɛ ka exister hali sisan hali c'est que Ustaz i b'a dɔn mɔgɔw b'a ye fana mɔgɔw b'a ye sisan silamɛya ye fɛn fɔlɔfɔlɔ min ɲini an fɛ den fitininin masaw de kan ka don furu la olu de t'a ka waliya bi an bɛ don min na i ko bi o est ce que masaw m'u jɔyɔrɔ bɛɛ bila société kɔnɔ wa seko masaw denmisɛnnin yɛrɛ o den sugu ma cɛ ni muso bɛɛ ya den bɛɛ normalement hali den cɛ yɛrɛ a bɛ muso min ɲini e de kan ka a ka ɲɛfɛla ye e de kan ka kɛ responsable fɔlɔ ye a kan ka se e de ma ou bien e de b'a ɲini fɔlɔ i bɛ taa sɔrɔ depuis i bɛ se muso furu ma masaw de b'i wele k'a fɔ karisa n balimakɛ den dɔ bɛ yan fɛ n bɛ fɛ k'i d'o ma o bɛɛ ye sinji tugu le ye o n balimamuso dɔ bɛ yan fɛ n bɛ fɛ k'a denmuso d'i ma n denmuso karisa n bɛ fɛ ka i di n balimakɛ dɔ d'i ma olu bɛɛ de ye sinji tugu ye bien sûr o la fo masaw k'u hakili to nin na ni e dɛsɛra ka min k'i den i jija i k'o don i den kunkolo la fana ka se ka k'a den ye tuma dɔ la i bɛ taa sɔrɔ e bɛ dɛsɛ i den na fɛn dɔ la mais e y'o yira i den na k'a fɔ karisa kun ka di ne ye ka di i balima dɔ ma mais ala y'i ka ko kɛ tan o i hakili to ala bɛna den minnu d'i ma i hakili to den ninnu na i ka se k'o di i balimaw ma pour que i sinji ka fanga sɔrɔ i sinji ka to dugukolo sanfɛ ka caya o bɛɛ lajɛlen hakilinaw de i bɛ se ka min don i den kunkolo la o la alakira sallallahu alaihi wasallam a ye sinji minɛ kosɛbɛ kosɛbɛ a hakili to sinjiw la alakira ma sɔn fiyewu a sinji ka tɔɔrɔ a ɲɛna ko sahabaw dilan ka wuli u kan ka taa misira Egypte kɛlɛ dɔ la a ko ba ko n'aw taara k'aw ka hakili to o la aw kana tɔɔrɔ ta k'u sɛgɛrɛ ka d'a kan ne ye muso sɔrɔ o dugu in na n'o ye Mariyata ye y'a ye aw ka hakili to o la aw kana gɛlɛya foyi lase u ma y'a ye parce que a sinji bɛ yen nɔ a balimaw bɛ yen o la kira sallallahu alaihi wasallam waati min na ni ala ye Makan minɛ ka d'a ma san 8 kɔfɛ a donni Makan kɔnɔ a nana Makankaw ma kelen k'o minɛ tellement que a b'a sinji fɛ a tun b'a sinji tugu
ko magan ma ko bulu ne bina mun de kawla bi u ya jabe ni kuma fla dron yo akhun karimun wa ibn akhin karimin e am balma ke badi kada ka ni karimu yere jate na kana rabu fo ko al karimu idha akramtahu malaktahu ni be feka mo ko ba don dro ay ka bunya ni ya bunya dro ba tu itala ni be feka mo ni fana do ay ka bunya ni ya bunya dro ba lebe kafadi wala e am balma ke badi wa am ba do yitna fu kana ni herete rabbi akuma tugori akwata fa antum tulaqa aw ka hornya lo ko rawi horon fu itaw soro ay balma ke yusuf la dige yusuf fana balmo ko linga fili ko longono ale fana defo la tasriba alaykum al-yawma jalagi foy taw kambi yaay ala bina yafa jurumuma wala toujours adama den ka son i balmawla igi tiga fawla wala domina ala kira sallallahu alaihi wasallam jibril ñogoy kulu kono anale amba khadija fe ako khadija mako ako bikali sirana yere khadija ko muna ko miya sura yo ñefo khadija ko kirama wallahi ben kala ala te lablalati malo kada kane jugo badama dama ni yela we mawo malati malo khadija fala jume fay ako kay bi sinji utuko ima sinji tuko na fay e bi sinji utuko ite sebeye ka fay be here kay ro jawna ibal mawbi imagutula wala mawo be fe ala ki tugu ki kishiga bo jien jasre nyoko ma ki kishiga bo jien balaw ko ma ijija sinji ula iba bi mo do be yewu ya be gerawna ayu aba teru fe dimasho ta kliteru do fe ma re balmo amagutulula o ifliye wala nga donc afo ankara mo balma ya fen bilibili bade ni mawo ma ya tugu ala bi tugu masjidu quba wajulu kala do dono atura be kuma sinjika abega sinji nafa fo fa sigile nye bala balma ke fla wula ku bar nyono be kashila asro kala mo hebe wajulla ube ka kashi ale dabal ya bana o yale kabako ya kosobe ube nyono mina ube nyono sumu ube kashila ala ke ale wele wajulu bani ko kana unana na ko ka ne to kuma la ko nyaaya awula nyono mina be kashila ko ahon ko mu ya obulola ko kulu kun kellade ko do sinji mawdi ku ye san caman kɛ o kɛlɛ diɲɛ mana ko dɔ la dɔrɔn komi ko karamɔgɔkɛ in ka sinji wajulu kama k'u fila bɛ nimisara u fila bɛ tun bɛ misiri kɔnɔ yen ko wulila o la ka yafa dili ɲɔgɔn fɛ ko ka ɲɔgɔn sumusumu kuma in diyara karamɔgɔkɛ kosɛbɛ karamɔgɔkɛ fana y'u ka telefɔni minɛ k'a ka nimero d'u fila bɛ ka telefɔni na kɔfɛ k'a bɛ fɛ ka baro kɛ quoi hali bi ala u taara so tile 3 kɔfɛ kelen ye karamɔgɔkɛ wele telefɔni na a bɛ kasi la karamɔgɔkɛ ko mun de kɛr'i la a ko karamɔgɔkɛ ma ko est-ce que ko hakili b'ale la ko minnu tun bɛ don misiri kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ ko f'u ye ɲɔgɔn minɛ ka ɲɔgɔn sumusumu ko awɔ ko dɔ la kelen de don a ko karamɔgɔkɛ b'a kalama k'a fɔ k'ale balimakɛ in fatura sisan k'a balimakɛ jumɛn k'a ani min kumana ɲɔgɔn fɛ karamɔgɔkɛ wallahu akbar a ni min ye misiri kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ awɔ ko ye ni san hakɛ min kɛ kɛlɛ la ko karamɔgɔkɛ kɛra sababu ye ko k'olu ka kɛlɛ ban ko kɛlɛ banna tile 3 kɔfɛ k'ale balimakɛ filɛ ka fatu ko ne o kun sara k'a sɔrɔ olu tun tɛ kuma dun alakira sallallahu alaihi wasallam k'a tɛ daga silamɛ a cɛman n'a musoman a k'a datigɛ silamɛ ɲɔgɔn na ka tɛmɛ tile 3 kan n'a kɛra sinji ye dun e min kelen don k'i yɛrɛ tigɛ i balimaw la e min kelen don k'i yɛrɛ tigɛ i sinjiw la tile 3 kɔfɛ n'i sara k'a sɔrɔ i ni silamɛ ɲɔgɔn tɛ kuma i ka baara bɛɛ bɛ jɔ hali n'i ma sa i ka baara bɛ jɔ kuma t'i salen kɔni ta o y'a bannen i bɛ dɔw bɛ n'a tigi sara don sɔrɔ ka taa kaburu la ka sago yafa ko b'a su dalen sɔrɔ k'a ka yafa ale ma a dun fɔra ko n'adamaden fatura k'a ka baara bɛɛ bɛ jɔ a tɛ se ka i ka yafa minɛ o ye ko bannen de mais mɔgɔ dɔw b'o kɛ o malo t'i la o b'a kɛ consciencieusement an karamɔgɔ de la ko silamɛ kana to ka dimi k'a dama tɛmɛ i dimina cogo cogo se i yɛrɛ la o de la min nana alakira ma sallallahu alaihi wasallam ko kira k'a bilasira kira k'a ma k'i kana dimi la taqdab aw sini a ko la taqdab k'i kana dimi a taara tugun a nana kira ma ko kira bilasira kira ko kana dimi fo siɲɛ 3 dɔnnibagaw ko n'o y'an ka usul karamɔgɔw ye u k'a ma ko mɔgɔ tɛ se k'i yɛrɛ bali ka bɔ dimi na parce que naturellement a bɛ adamaden bɛɛ la bɛɛ bɛ dimi mais ko kira ka laɲini ye jumɛn ye sira minnu bɛ dimi bonya i fari la k'i k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ siraw ma komi i yɛrɛ b'i yɛrɛ dɔn i b'a dɔn fɛn minnu b'i tɔɔrɔ i jija i k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ olu siraw ma ni min ye ko dɔ k'i la n'a digir'i la se i yɛrɛ la wa kun rajulan alal ahwali jalda wa shimatuka samahatu wal wafa'u ninnu ka kɛlɛba in kɔfɛ ka yafa ɲɔgɔn ma tile 3 kelen filɛ ka fatu o ko karamɔgɔkɛ ma ko ala ye i kɛ sababu ɲuman ye anw ma a ye balimakɛ ɲɛɲini karamɔgɔkɛ fɛ ko karamɔgɔkɛ ka seli ale balimakɛ su kan karamɔgɔkɛ ko baasi foyi t'a la dɔnnibaga ba mais u ka sabali n'u ka bɛn kama karamɔgɔkɛ selila ni su kan o la a ka kan
balimaw k'u hakili to ɲɔgɔn na i balima dɔ ye ko dɔ k'i la cogo o cogo sulman qata'aka alakira de ko sallallahu alaihi wasallam a dun fɔra an ye k'an ka alakira de ladege a fɔra ale k'ale de y'an ka kuduwa ye ale de y'an ka repɛri ye ale ko maa min y'i ye k'i to yen dɛ k'o tigɛ o tigilamɔgɔ tugu maa min y'i tigɛ o tugu nka bi an b'a ye an b'a fɔ hali mɔgɔ i bɛ mɔgɔw ka kuma mɛn bi ko ni mɔgɔ min y'i ye k'i to yen ko diɲɛ lahara don i n'o tigi cɛ o tɛ sigila ka sunna yɛrɛ n'i ye silamɛ ye alakira ko ni mɔgɔ min y'i ye k'i to yen k'e k'o tugu ni mɔgɔ min y'a ka hɛrɛ tigɛ i la k'e ka hɛrɛ k'o tigilamɔgɔ ye ni maa min y'i tɔɲɔ k'i ka yafa o tigilamɔgɔ ma o y'a fɔ an man zalamak ninnu de bɛ maa kɛ maa ba ye alahu taala bolo ninnu de bɛ jɔyɔrɔ kɔrɔtalen di mɔgɔ ma alahu taala yɔrɔ ni mɔgɔ min bɛ fɛ ala ka k'i fɛ i sinjiw tugu mais e ye min fɔ par exemple i b'a sɔrɔ kuma dɔ la ni gɛlɛyaw nana surtout ye exemple min di balimakɛ fila in ni alimami walima dɔnnibaga in tun bɛ wajulu la ni walanda in ɲɔgɔnna bonyaw kan sinji bonya ni karama minnu bɛ a la o y'a sɔrɔ gɛlɛya tun b'olu ni ɲɔgɔn cɛ peut-être ni fɛn yɛrɛ fɔ cogoya i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya in tun bonyana kosɛbɛ a bonyana kosɛbɛ solution ma sɔrɔ u yɛrɛ bolo mais ala ye barika don karamɔgɔkɛ kuma la o sera ka taasiro kɛ u la u bɛɛ lajɛlen seginna u kɔ bon kuma dɔw la i yɛrɛ da sera ma dɔɔni gɛlɛya bɛ se ka kɛ balimaw ni ɲɔgɔn cɛ balimakɛ balimamuso a n'a balimakɛ ni ɲɔgɔn cɛ fɛn caman na bon gɛlɛyaw bɛ na i b'a sɔrɔ kelen bɛ se k'a ka ko kun bila c'est-à-dire k'a fɔ ko vraiment min b'ale fɛ o banna bon kelen b'a fɔ k'a t'a bila bon i b'a sɔrɔ balimamuso in walima balimakɛ in bɛ delili sugu bɛɛ k'a balimakɛ walima balimamuso la ka dɛsɛ a tɛ sɔn k'a bila a bɛ mɔgɔw fana ɲini yɛrɛ fana ka don ni ɲɔgɔn cɛ u ka a fɔ a ye k'a fɔ vraiment ale ta banna ale b'a ɲini a fɛ a ka yafa ma u k'u ka adamadenya ɲuman an'u ka sinjiya ɲuman n'u ka balimaya ɲuman u ka continuer min tɛmɛna u ka ɲinɛ o kɔ o n'a ta o ta a ma sɔn mɔgɔ si bolo bon min ma sɔn ani min sɔnna k'a fɔ k'a b'a tugu ɲɔgɔn ɲa ale bɛ mun de kɛ sisan o sa cɔrɔmu jumɛn alakira sallallahu alaihi wasallam an bɛ segin ka na a ka kuma ma a ko ko khairuhum allazi yabda'u bisalam n'u y'u tigɛ ɲɔgɔn na o la hɛrɛma ye jɔn ye maa min bɛ fɔlɔ ka foli kɛ o la ale kɔni kisira ka ban ale nimisara a kisira ka da k'a fɔra anadam mina tawba ka nimisa o tubi dɔ ye min ma sɔn o y'a ka yɛrɛ de la ka da ka adamaden kana ka gɛlɛya n'i y'a ye alakira sallallahu alaihi wasallam ko datigɛndala man ka tɛmɛ tile 3 kan kodɔnnaw fɛ yen adamaden naturel mɔgɔ min bɛ yen ni adamaden tɔbɛ i yɛrɛ don adamaden dafalen don i bɛ taa sɔrɔ n'a ye su 3 kɛ sunɔgɔ la ka wuli ani dimi o dimi dɔ bɛ bɔ a la nka e bɛ sunɔgɔ ka wuli foyi tɛ ka b'i ka dimi na kɔrɔ ko sitani y'a sago sɔrɔ e la a dun fɔra k'an kana yɛrɛ to sitani bolo k'an jugu don fatakhizuhu aduwa an k'a minɛ an jugu ye la sitani yɛrɛ nana a sago sɔrɔ e la fo e sera ka sɔn k'i balimaw kɛlɛ ka sɔn k'i sinjiw kɛlɛ ka tila k'u tigɛ o la i k'a dɔn k'a fɔ i ye kojugu kɛ o la an bɛ min fɔ o tigilamɔgɔ fɔlɔ ye a ka segin ka bɔ a kɔ ka bɔ nin jogojugu in na ka da ka alakira sallallahu alaihi wasallam ko maa dɔ bɛ ko tɛ don alijinɛ kɔnɔ mɔgɔ min ka bɔ a yɛrɛ bolo ka da ka nin yɛrɛ bonya tamasiyɛn dɔ ye hadamaden dɔ ka nimisa ka na e ma ala min y'an dan i b'a kota su i b'a kota tile nka ko dugujɛ o dugujɛ alahu taala b'a ka yafa tɛgɛ dayɛlɛ jɔn de ye ne kota sɔrɔ n ka yafa o tigilamɔgɔ ma tile bin o tile bin ala b'a ka hinɛ tɛgɛ dayɛlɛ jɔn de ye n kota bi journée kɔnɔ n ka yafa o tigilamɔgɔ ma o la e ye danfɛn de ye e ala ka jɔn de ye min tora b'i la tora i bɔra bɔgɔ la i bɛ tila ka segin ka taa bɔgɔ la dɔ ye ko dɔ k'i la i balima don dɔ ye ko dɔ k'i la i sigiɲɔgɔn don dɔ ye ko dɔ k'i la i teri don e ko k'e ta tɛ ban don dɔ a bɛna ban don dɔ saya b'a ban don dɔ a bɛna ban don dɔ i ka ɲɛnamaya bɛ ban don dɔ bɔgɔ bɛna ban o la i ka sɔn i ka sabali o de ka ɲi i ma n'i sɔnna ka yafa deli alahu taala bɛ yafa o ma jurumu tɛ bonya alahu taala bolo ala bɛ yafa o ma min ko k'a tɛ yafa fana a ma k'a ye mɔgɔ wɛrɛ la a k'a yɛrɛ de la o in ahsantum li anfusikum wa in asa'atum falaha ni ɲɛna i ɲɛna i yɛrɛ ye n'i tiɲɛna i tiɲɛna i yɛrɛ ye o la an bɛ min fɔ dɔrɔn o de toujours adamaden ka fitinɛ kunbɛ cogo dɔn o dɔ ye jumɛn ye ni dimina ka dama tɛmɛ n'i sigilen don wuli k'i jɔ i ka tagama n'i jɔlen don i k'i sigi i ka seliji ta alakira sallallahu alaihi wasallam fitinɛ b'i n'a fɔ tasuma de sitana ye tasuma de min ka jugu tasuma ma o ye ji ye i ka seliji ta i ka ala deli ala kɛ fitinɛ ban ani min bɛ ɲɔgɔn na fana o ka baara kan kɛ jumɛn ka to ka dugawu kɛ fitinɛ min bɛ n balimakɛ dusukun na ala ka fitinɛ lafu o da ye kullama awqadu naran lil harbi atfaha Allah ka to k'o fɔ k'a caya ni balima dɔ dimini kɔrɔ a dɔ ye fana ye ni lagansara selila i bɛ wala asiri kalan siɲɛ 1 i bɛ lilafi kureshi kalan siɲɛ 1 birabil falaki suratu i b'o kalan siɲɛ 1 kula durabil falaki n'i tilala
i bɛ dugawu kɛ fitinɛ min bɛ karisa dusukun na ka ɲɛsin ma Ala ka fitinɛ lafu i bɛ sɔrɔ ka kuncɛ ni kul huwallahu ye siɲɛ kelen an karamɔgɔw k'a ma ko nin bɛ fitinɛ bɔ dusukun kɔnɔ nka ni sufɛla don n'i bɛna kɛ i b'a daminɛ lilafi kurusi i b'o kalan siɲɛ kelen i bɛ wala asiri kalan siɲɛ kelen ka birabil falaki suratu kalan siɲɛ kelen ka dugawu kɛ Ala ka fitinɛ bɔ n balimakɛ dusukun na wala n balimamuso dusukun na i bɛ sɔrɔ ka kuncɛ ni kul huwallahu siɲɛ kelen ye ko n'i bɛ nin kɛ fitinɛ bɛ ban pewu aw ni ɲɔgɔn cɛla la wala Ala kan bɛ sɔn ma ami mais c'est à dire awɔ c'est ka fɔ madame kelen dɔ in balima kelen in ale y'a jɔyɔrɔ kɛ i n'a fɔ yɛrɛ fɔ cogo min na a yafaw ɲini mais dɔ in o ma se ka ka yafa in minɛ k'a fɔ ale ta tɛ n'i y'ale ta ɲɔ banni kɔni fana kɛra saya est ce que adamaden ni kuma sugu fɔ très bien voilà mais malgré a banni n'o ka e ka yafa minɛ e bɛ continuer ka mun de kɛ ka mun de ma i bɛ continuer toujours k'a tugu cogo jumɛn na i b'a tugu n'i ka ɲumanyaw ye a tɛ fɛ k'i y'a fɛ i b'a tugu kuma ale bɛ taa bɔ yen hali n'i nana hali n'a ma kuma i fɛ e ka na dɔrɔn i k'a fɔ ka taa i bɛ na i b'a fɔ i balima don mais a bɛ se k'i humilier k'i jasi k'i gɛn ka bɔ ka so n'a y'i gɛn don min na k'i kana don a fɛ yen i b'a ye ka to yen nka i bɛ to ka dugawu k'a ye nka o bɛɛ la sira o sira b'i n'a tugu toujours e ka banba dɔrɔn e k'o kɛ kan'a bila e kan'a bila toujours e de b'i jija a b'i n'a fɔ e b'ale ye i n'a fɔ banabagatɔ ale bɛ fɛn dɔ de bolo n'o ye selen don ale la n'o ye setanɛ ye e bɛ Ala deli a ye kuma bɛɛ Ala ka setanɛ bɔ a dusukun kɔnɔ i n'a fɔ ni karamɔgɔkɛ ka wajulen ninnu dusukun magaya cogoya min na i bɛ Ala deli hali bi Ala ka kanda sira don a kɔrɔ ka d'a kan dɔn a fana bɛ se ka kanda sira n'a ye kanda sira nimisa bɛ n'a la ni nimisa nana a la alhamdulilayi sera a ma cogoya min na a fana bɛ s'i ma ten wallahi ustaz foyi tɛ balimaya ɲɛni bɔ wallahi seko mɔgɔ o mɔgɔ y'i hakili to i balimamusow la k'i hakili to i balimakɛw la i b'a ye mɔgɔ caman fana bɛ balimamuso de ka bɔ ale bolo ka tɛmɛ balimakɛ kan ka d'a kan ale bolo muso de lafulen don cɛ ninnu olu bɛ se ka fɛn k'u yɛrɛ u bɛɛ tugu kana fɔ nin ye musolakaw ye nin ye cɛlakaw ye o t'i ɲɛ sira la a bɛɛ tugu a bɛɛ de ye balimaw ye a bɛɛ tugu a bɛɛ de ye sinjiw ye mais balimamuso dɔw bɛ tasuma da i tɛgɛ fana dɛ Ustaz Jum c'est à dire on dirait peut-être musow yɛrɛ de ka ko ka ca nin ko in na ou bien tigɛli na minnu bɛ ban pewu quoi i b'a dɔn musow fana alakira yɛrɛ fɔ sallallahu alaihi wasallam ko u dilannen don ka bɔ yɔrɔ min na n'o ye galaka ye a tilennen tɛ o toujours n'i ko k'i b'a tilen hali furuso kɔnɔ n'i ko i bɛ fɛ a ka kɛ cogoya min na k'a bɛ kari n'i ko k'i bɛ galaka tilen wala u bɛ furuso kɔnɔ cogoya min na n'u balima fana bɛ kɛ ten kuma dɔ la wala toujours e de t'o lajɛ dɔrɔn e b'a lajɛ k'a fɔ nin ye ne sinji de nin ye ne balima de a mana fɛn fɛn kɛ n na an ka se k'a kun i n'a fɔ Imam Shafi b'a fɔ cogoya min na wa kun rajulan ala Allahu aljanna kɛ cɛ ye waati gɛlɛn kuma o la ustaz o de ka gɛlɛn ni fɛn bɛɛ tuma min na a kɛr'i la dɛ i ka se ka sɔn ka accepter i ka kɛ mɔgɔ fana ye mɔgɔ min bɛ yafa mɔgɔ min bɛ ko kun a bɛ yafa fana i n'a fɔ alakira sallallahu alaihi wasallam Jibril nana dugawu dɔ d'a ma k'a ka to ka Ala deli n'o dugawu ye ko ka di Ala ye kosɛbɛ ya man azhara al-jamila wa satara al-qabiha masa min bɛ adamaden ka ɲumanya a b'o de da kɛnɛ kan nka i ka juguman a b'o dogo Ala de b'o kɛ walam yu'akhiz bil jarira walam yahtiki sitra ya azim al-afwi wa ya hasana tajawuzi ustaz nu mago kun bɛ nin yɔrɔ in de la masa min b'a pan ko kunna pancogo ɲuman na nin ko in kɛra n'a ye n tɔɔrɔ nka n bɛ yafa Ala kama n bɛ yafa Alakira kama wa n tɛ ko in bila n kun na kuma tɛ ka baara kɛ n'a ye ustaz kamalen dɔ de la ka na cɛkɔrɔba dɔ sigilen sɔrɔ cɛkɔrɔba in ye tailleur de mais hakimu don ko dɔnna don a ko tailleur in ma k'a nana n'a ka fini mais a ɲɛkun sisilen don tailleur in y'a ɲininka ko karisa ko mun de b'i la ko ko fɛn dɔ de tɛmɛna ni balima dɔ cɛ k'a ye n tɔɔrɔ ko karisa ko Ala ye seconde hakɛ min d'i ma 24 heures kɔnɔ ko kana sɔn k'o seconde bɛɛ perdi dimi bolo 10 secondes kɔnɔ kama parce que dɔ ye ko dɔ k'i la tɛmɛ a cayalenba tɛmɛ 30 secondes kan 40 secondes kan 1 heure kan e bɛ n'i ka 24 heures bɛɛ perdi o dimi kɔnɔna na kuma t'i ka tile 10 tile 20 fɔ kalo kelen ko kan'o kɛ ni ko kɛr'i la a kɛr'i la heure ni min na i b'o heure jateminɛ heure tɔ minnu bɛ yen ka n'olu perdi k'a bɛɛ kɛ miiri ni dimi na ni heure kelen kama k'i bɛ n'i ka journée bɛɛ tiɲɛ toujours fɛn minnu kɛr'i la dɔrɔn e ka sɔn ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ yafa e ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ sabali wal aqibatu lil muttaqin Ala ka ko laban Ala ɲɛsiranɲɛ dɔ de ni Ala tɔgɔ la 99 Ala y'a kuncɛ ni jumɛn ye as-sabur sabali masa wala hadamaden fana kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ sabali a to a ka k'i la i balimaw fɛ a to a ka k'i la i sinjiw fɛ nka e ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ sabali n'i kɛra mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ sabali wallahi Allahu taala fana bɛ fɛn k'i i ma sigi ni fɛn minnu oui mais e ni minnu fɔ nin ye Ustaz Cɔkɔrɔba Jom par exemple i b'a ye i ye exemple di gɛlɛyaw minnu fana bɛ kɛ sinjiw ni balimaw ni ɲɔgɔn cɛ ko k'a minɛ cogo ɲuman na bon Ala kɛra sallallahu alaihi wasallam an b'a fɔ i y'ale ka jɔyɔrɔw fɔ
peut-être a ye doni min makan n'a yafara an tɛ ye doni fo ye akhun kerim c'est-à-dire y'an balimakɛ ɲuman ye maba wabunu akhin kerim an balimakɛ den ɲuman fana i ye bon ni ala kɛra ka nin lajɛ c'est-à-dire a tɛ a ma balimaya ni sinjiya yɛrɛ a ma dan o dɔrɔn ma quoi c'est-à-dire a y'o dépasser ka bɔ jamana ka kɛ jamana den kelen yɛrɛ ɲɔgɔnna ye parce que mɔgɔ tun bɛ yen a bɛɛ tun t'ale kabila la kabila la mais a ye magankɛ de magan y'ale bange dugu ye o kumana mɔgɔ bɛ magan kɔnɔ o magan ka ye o bɛɛ y'ale dɔ ye o bɛɛ y'ale dɔ ye a bɛ i n'a fɔ maliyɛn k'a bila kunna dɔrɔn mɔgɔ bangena ni jamana kɔnɔ très bien a bɛɛ ye ne dɔ ye wala ne tɛ se ka kojugu ta k'a sen faso ma bada i ma ala ye aya min fɔ an ye aya min kalan daminɛ la ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida adamaden bɛɛ de ye fagɛla an bɛɛ ba an bɛɛ bɔra an fa adama la ani an ba hawa wala toujours i k'a minɛ dɔrɔn k'a fɔ nin karisa ye ne yɛrɛ dɔ de ye a banna voilà bon o jɔyɔrɔ minnu filɛ nin ye bon i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na peut-être ala kɛra ala ye ale dilan distinction ba b'ale ni mɔgɔ tɔw cɛ quoi mais est ce que adamaden adi c'est-à-dire mɔgɔ gansan tɛ i n'a fɔ anw ɲɔgɔnnaw ale minnu bɛ k'a lamɛn fana peut-être caman bɛ u la est ce que mɔgɔ bɛ se ka nin jɔyɔrɔ ninnu sɔrɔ ten ni ala ka dɛmɛ tɛ wa ani duwawu tɛ wa parce que ko dɔ ka k'i la cogo dɔ la e ka se ka i ma riposter i y'a tigi kunbɛn ni nɔgɔya ani majigin ani yafa ye ustaz ala ye kuranɛ d'a ma a ma kan ka n yɛrɛ dɛmɛ wasta'inu bisabri wa sɔla toujours ni fɛn fila in ala y'o ɲini an fɛ k'an ka n yɛrɛ dɛmɛ ni sabali ni seli ye o kɔrɔ seli ye duwawu de ye o seli ye duwawu de ye toujours ala deli ni dusu de ka bon comme bɛɛ b'i yɛrɛ dɔn e dusu ka bon to ala deli ala an dusu bɔ ni lahalaya in na i n'a fɔ kira ma fɔ allahumma ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinika wa ya muqallibal qulub sarif qalbi ala ta'atika toujours adamaden ka ala deli ala kan dusukun bila ala labato ni ala ka diinɛ kan ala bato ye jumɛn ye ko kɛra cogo min na ala bɛ fɛ i ka min kɛ i ka se k'o kɛ ko dɔ kɛr'i la mais ala bɛ fɛ i ka sabali de i ka se ka sabali o de ala labato ye o parce que ala bɛ fɛ k'i ye yɔrɔ min na i ka ye yen i ma ala ko n'an y'ale deli k'a b'an jaabi an m'o fɔ o de o ni astajib lakum dɔnnibaga dɔw ko ayi ko ala ko k'an k'a wele de k'a b'an jaabi mais a tilala ka mun fɔ wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni ujibu da'wata da'i falyastajibu li k'an fana k'ale ala jaabi o kɔrɔ ale bɛ fɛ an ka kɛ cogo minnu na an fana ka kɛ ten o de ale jaabili ye o bien sûr misalila sisan ala ko n'i balima ye ko dɔ k'i la k'i ka sabali i ka yafa o ma n'i bɛ fɛ ala fana k'i jaabi i fana ka sɔn i ka yafa o ma toujours e bɛ ala de bila i ɲɛ kɔrɔ nin ko in kɔni kɛra n na a ye n tɔɔrɔ nka ala bɛ deli a bɛ sɔn a bɛ yafa ne fana tɛ ala ye ne fana ka sɔn ka yafa karisa ma nin ko in juguyara dɛ nin ko in bilenna dɛ i n'a fɔ ahmadu bun ahmad a ka kalanden dɔ ko dɔ kɛra a la kalanden dimina kojugu kalanden ko karamɔgɔ nin ko f'an ka wuli ka nin juru sara mɔgɔ dɔw fɛ a ko kalanden ma ko mago bɛ ji kalanba de la n bɛ fɛ i ka ji dɔ kalaya ka di yan mago b'a la sisan kalanden ji kalaya ka n'a d'a ma a ko kalanden ma ko n bɛ fɛ i ka ji in ta i k'a min kalanden ji jɔ a da la ko karamɔgɔ k'a tɛ se ka min ko mun na k'a ka kalan kosɛbɛ k'a to yen ta kalanden ji to o ye tɛmɛna n'u ka baro ye ni walandaw ye fo waati jan a ko kalanden ma sisan ji in ta i k'a la n'i sera k'a min kalanden ji ta a jɔ a da la a y'a bɛɛ min k'i sera k'a min sisan ko awɔ ko mun na k'a sumana a ko kɔrɔ ko ji in lasili tun tɛ kalaya ye a lasili tun tɛ kalaya ye ni fɛn kalayara a to yen don a bɛ suma ni ko bilenna o t'a lasili a to yen don a bɛ suma ni balima fɔra ɲɔgɔn kɔ i ta kɛ duwawu ye dɔrɔn e kɔni ka kɛ sabalibaga ye bamananw ko jikalan fila tɛ ɲɔgɔn sogi n'ale kalayara ni e fana kalayara a tɛna bɛn dɛ ala k'a ka funu fɔ ɲɔgɔn kɔ ala k'a ka funu fɔ ɲɔgɔn kɔ i b'a hali o de fɔ furu ɲɔgɔn ma o duwawu kelen de o kan ka fɔ hali balimaw fana ma hali balimaw kan ka to k'o duwawu kɛ ɲɔgɔn ye ala kan ka funu fɔ ɲɔgɔn kan ka d'a kan ni dɔ mana funu waati min na o ka sɔrɔ da kalmelen don ayiwa mais n'aw bɛɛ dimina ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ a tɛ ɲɛ o la nin ye point ba ye ko mɔgɔ saba bɛ yen k'olu tɛ don alijinɛ kɔnɔ ala kira ko sallallahu alaihi wasallam mais an mago bɛ mɔgɔ kelen jumɛn de la ko mɔgɔ min b'a sinjiw tigɛ k'o tɛ don alijinɛ kɔnɔ i ka seliba tɛ n'i don alijinɛ kɔnɔ madame i tɛ ka kuma i sinjiw fɛ n'a y'i ja taa hiji n'a y'i ja si i ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ sufɛ seli la tɛnɛw sun alamisa sun ko n'i y'i sinji bila ala mɔgɔ t'i ka kuma t'i ka i don a ka alijinɛ kɔnɔ donc karamɔgɔ nin yɔrɔ in bɛɛ kan k'i yɛrɛ lajɛ nin yɔrɔ la i sinji jumɛn de bɛ yen i balima jumɛn de bɛ yen k'e n'o kelen n'o ka ɲɔgɔn tigɛ kana to foyi kama a to yen ala kama ala kira sɔnna ka fɛn bɛɛ to yen ala kama wa ala ye fɛn bɛɛ fana k'a ye wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin ala y'o f'a ye kira ala bato fo saya k'i sɔrɔ ala bato gulonnen tɛ seli ni sun dɔrɔn na o ala bato gulonnen don i k'i hakili to ala ka danw na i k'i hakili to ala ka fɛnw na a ye minnu kanu i k'i k'o kɛ i k'i hakili to a ko k'i ka minnu to yen nin bɛɛ de bɛ don ala bato kɔnɔ
ala kira fana ko ala man b'i bato ala fo i k'a fɔ ko kira a to ten a ko kira ma n'i sera o niveau ma wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda ne fana bɛ nin sɔn f'i bɛ jɛn a ko ala ne tɛna jɛn k'an manton kelen to jahanama kɔnɔ parce que n'i ye ala ye nin bɛɛ kɛ ala kira ye ala kira sɔnna k'a kɔgɔdisi dayɛlɛ ala ye fɛn fɛn ka di ala ye o de don a kɔnɔ fɛn fɛn man di ala ye y'o bɔ a kɔnɔ o la adamaden fana a fɔra ko ala kira de ala kira ka manton de ala kira de fɔ sallallahu alaihi wasallam a ko aw de ni nin yɔrɔ ye kiraw cɛ la ne fana de aw de ni nin yɔrɔ ye manton cɛ la wala ne fana de aw nin yɔrɔ ye kiraw cɛ la o la ala kira kɛra nin yɔrɔ ye ala ye nin yɔrɔba d'i ma de bi akrami rusulikunna akramal umami o la e kan ka ala kira lajɛ ne sinjiw ye min kɛ na ye n tɔɔrɔ dɛ mais n bɛ yafa ala kama n bɛ yafa ala kira kama lahara jɔ don ala ka taa jɔnjɔn don nin fana ma k'a fɔ n ye sinji tugula ye ne balimaw ye nin kɛ n na a ye n tɔɔrɔ dɛ mais n bɛ yafa o ma balimaya kama n bɛ yafa o ma sinjiya kama lahara jɔ don ala ka kɛ n ye nin yɔrɔ ye fɛn min gulonnen don larusi la n'o ye sinji ye dugu jɛ o dugu jɛ a bɛ dugawu kɛ ala mɔgɔ tugu mɔgɔ min ye ne tugu ala mɔgɔ tigɛ mɔgɔ min ye ne tigɛ o la alakira sallallahu alaihi wasallam ko mɔgɔ saba bɛ yen k'olu tɛ don alijinɛ kɔnɔ k'a dɔ ye ko sinji tigɛbaga ye ko wa ko mɔgɔ min ka dugawu jaabi ka di n'a ye fɛn min ɲini ala fɛ dɔrɔn ko ala b'a k'a ye a tɛ lahara yɛrɛ kɔnɔ o ye sinji tugula ye o de la dɔnnibagaw b'a fɔ an karamɔgɔ ko alakira sallallahu alaihi wasallam n'i bɔra i ka so k'i bɛ taa bɔ i silamɛ ɲɔgɔn dɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la i sinji dɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la i balima dɔ la ko depuis i sen bɔ ka da la ko mɛlɛkɛ b'i ta i tɔgɔ jɛma a b'i tɔgɔ wele a b'a fɔ ko ya Musa antibta wa tɔba mamshaka wa tabawwa'ta min aljannati manzila karisa i ka ko bɛɛ ɲɛna ala i ka ko bɛɛ dilan i bɛ ka tagama sira min kan i ka sira in ka di ala ye ko i ka sira fana ɲɛna wa ala ko k'a f'i ye k'a ye nin yɔrɔ dɔ d'i ma alijinɛ kɔnɔ kɔrɔ k'a ye place dɔ d'i ma alijinɛ kɔnɔ i ka balimaya kama i ka sinjiya kama i ka sinjitugu kama o la dɔnnibagaw ko n'i ye ɲumanya kɛ mɔgɔ dɔ ye a bɛ sɛbɛn k'i ye ɲumanya kɛ o baraji bɛ d'i ma nka ko n'i y'a di sinji ma a bɛ kɛ fila ye baraji bɛ kɛ fila ye i ye ɲumanya min kɛ o baraji bɛ d'i ma wa k'i ye sinji fana tugu sinjitugu fana baraji bɛ d'i ma o la adamaden n'i kɛra ɲumankɛla ye ɲumanya kɛ mɔgɔw ye kana ɲini sinjiw kɔ wa ko jurumu min fana bɛ yen k'a ka tini ka adamaden mago sa diɲɛ na hali ala tɛ lahara kɔnɔ k'o ye sinji tigɛ de ye n'i ye sinji kɔni tigɛ dɔrɔn ala b'i garisɛgɛ la nɔgɔ a b'i garisɛgɛ la nɔgɔ i bɛ taa sɔrɔ i bɛ sɔrɔ o sɔrɔ kɛ kuma dɔ la i bɛ degun o de la mɔgɔ o mɔgɔ degunnen don fo k'a dama tɛmɛ kuma dɔ la i sigi i ka telefɔni ta i balima dɔ ɲini yɔrɔ dɔ la a fɔ ala n bɛna n balimakɛ karisa wele ala sinji kama balimaya kama ala ni degun kɔni bɛ ne kan ala n b'a ɲini i fɛ a bɛna nisɔndiya ni lamɛnni ye cogoya min na ala i fana ka n la nisɔndiya ni gɛlɛya in wulilen ka bɔ n kan wallahi ala bɛ gɛlɛya in wuli ka b'i kan ala bɛ gɛlɛya in wuli ka b'i kan wala telefɔni to yen i ka moto ta i ka mobili ta walima i bɛ sen de la tagama i sen na a fɔ ala ne bɛna taa bɔ karisa ye ala n b'a ɲini i fɛ mɛlɛkɛw bɛ dugawu kɛ mɔgɔ minnu ye sinjitugula b'a la ala ne bɛna taa bɔ n balima la ala a kɛ sinji kosɔn ala mɛlɛkɛw bɛna dugawu min kɛ n ye ala i k'a jaabi n ye ka da ka mɛlɛkɛw ka dugawu tɛ bi la yasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun i bɛ bɔ dɔrɔn mɛlɛkɛw b'i tɔgɔ wele an tibta wa taba mamshaka wa tabawwa'ta min aljanna manzila o la ko cɛ dɔ dilan ka taa k'a bɛ taa bɔ a bɛnkɛ la mɛlɛkɛ nana ma ni adamadenya sawura ye k'a ɲininka k'i bɛ ka taa min na k'i mun don ko n balima k'i bɛ ka taa la mun na ko wallahi ko balima min bɛ yan cɛ bɛ ka taa la o ko ala ko k'a f'i ye k'a ye so dɔ d'i ma alijinɛ kɔnɔ fɛn min bɛ du d'i ma alijinɛ kɔnɔ fɛn min b'i ka alijinɛ kɔnɔ don garanti o de ye sinji tuguli ye adamaden ye sinji tugu i k'i balima tugu n'an ko ko sinji tugu n karamɔgɔ a jɔlen don sen damadamani de kan n'o y'a jɔsenw ye a jɔsen dɔ ye i ka to ka taa b'u la mɔgɔ min tɛ taa bɔ a sinji la o tɛ sinji tugula ye dɛ sinji bɛ tugu ni fɛn minnu ye a bɛ tugu ni fɛn minnu ye a dɔ de i ka to ka taa bi sinjiw la n'i taara i k'u ka lahalayaw dɔn alhamdulillah ala ye se dɔ k'i ye ala ye faamuyali dɔ d'i ma a ye hɛrɛ dɔw k'i ye n'i taara n'i y'a sɔrɔ degun dɔw b'u kan n'i nana i seko ye min ye o k'u ye nka i bɛ mɔgɔ dɔ sɔrɔ diɲɛ bɛɛ b'a tɔgɔ fɔ nka ala kana to i ka sa sinjiw ma sinjiw b'a ko karisa kɔni karisa ye sebere i y'a ye yiri min don a suma bɛ jigin du wɛrɛ de kɔnɔ an minnu y'a sigiɲɔgɔn ye an minnu y'a dɔ ye an ta ka foyi sɔrɔ o la i ka to ka taa b'u la kuma dɔ la alhamdulillah ala ye sira dɔ nɔgɔya an ye n'o ye telefɔniw ye kuma dɔ la i bɛ taa sɔrɔ i sen ka suma mɔgɔ dɔ fɛ yen mɛ i ka telefɔni ka ca o tigi fɛ yen karisa wala hali n'a ma faamu hali sɔrɔ a ye n wele k'an fɔ a tigi b'o fɔ karisa n'a ma faamu hali don ko a ka message ci ma surtout whatsapp tile in na kuma dɔ la temps yɛrɛ tɛ k'i bolo ten nka i bɛ vocal bila u kun i bɛ groupe créer sinji ni sinjiw ka to ka ɲɔgɔn sɔrɔ i ni balimaw ka to ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen bɛ jɔ sinjitigiw ye a dɔ fana ye jumɛn ye k'i kɔnɔnajɛ i sinjiw ye mais ni wale minnu filɛ nin ye c'est-à-dire bi ma tasilu rahim cɛ bɛ na muso bɛ na quoi bɛɛ lajɛlen ne ko dɔn cɛ bɛ se ka sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taa balimamuso lajɛ walima taa balimakɛ lajɛ muso bɛ se ka taa balimakɛ lajɛ walima taa balimamuso lajɛ ka taa ka taa sɛgɛrɛ walima k'a wele k'a ka lahalaya dɔn ani fana k'i kɔnɔnajɛ o ye a taa n'a sɔrɔ
ka to ga i kɔnɔnajɛyaw ye ala ye hɛrɛ dɔw k'i ye u t'a kalama yɛrɛ ka taa balilan k'u la k'u dɛmɛ ka se ka u bilasira kɔnɔnajɛya kumaw f'u ye i balimakɛ dɔ ye a denw ka éducation tiɲɛnen don ka se ka duwawu k'u ye ka se ka i balimakɛ dɛmɛ a denw dilanni fana na nin bɛɛ lajɛlen bɛ ɲini an fɛ an kana sigi ka ɲɔgɔn lajɛ a dɔ fana ye jumɛn ye o de ye at-taawunu wal-i'tisam bayna al-ikhwa ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka kɛ kelen ye i n'a fɔ n y'a fɔ yan n'i ye hɛrɛ kɛ mɔgɔ dɔ ye baraji bɛ d'i ma la a bɛ sɛbɛn k'i ye saraka tigɛ mɛ n'i y'a tugu i sinji la i ye saraka bɔ wa i ye sinji fana tugu a dɔ fana ye jumɛn ye o de y'a al-afu wal-islah ka sɔn ka yafa i balimaw ma ani k'i balimaw k'u cɛ bɛn n'o ye islahu zatil bayni ye ka mɔgɔw cɛ bɛn i balimaw fɔlen don ɲɔgɔn kɔ ka yaala u ni ɲɔgɔn cɛ aa karisa alhamdulillah i ni karisa ka nin kɛlɛ in a sera banni ye ten vraiment a yɛrɛ nimisalen don k'o f'a ɲɛna hali n'i bɛ nkalon tigɛ o la o nkalon tigɛ o dilan ni nkalon tigɛ de ye o ka fɛrɛ bɛɛ kɛ u ka se ka bɛn u ka se ka kɛ kelen ye i n'a fɔ ala yɛrɛ de y'a ɲini an fɛ waliya'fu waliyasfahu u ka yafa ɲɔgɔn ma wa u ka ɲɔgɔn cɛ dilan ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum yala aw t'a fɛ ala ka yafa aw ma wa ni jiginna Abubakar Sidiki de kan waati min na ni a bɛnɔgɔkɛ den n'o ye Mistah ibn Asasa waati min na ni nkalon dara an ba Aisha la jɛnɛya nkalon a b'a fɔ bagaw da hadisul ifk ayiwa o fɔra waati min na ale da donna a kuma la Abubakar y'i kale k'ale tɛ ɲumanya k'a ye tuguni k'a ka hɛrɛ foyi tɛ d'a ma tuguni wa k'a tɛ yafa ma ala ko yala aw t'a fɛ ne fana ka yafa aw ma i ma ala ye sinji kama ala filɛ ka kuma ala Abubakar yɛrɛ fɛ voilà bon Abubakar fini sisan n'a fɔ n ka point kun ye nin yɔrɔ yɛrɛ par exemple sisan Abubakar ye maaba ye kira ka mɔgɔ dilannen don kira ka maa dilannen don kosɛbɛ bon a lajɛ c'est à dire e denmuso problème dɔ b'a da la mɔgɔ dɔw bɛ yen e bɛ ɲɛni k'i ka so tigila mɔgɔ ma o t'a da dɔ la i b'a dɔn a tɛ bɛn mɔgɔ ma adamaden yɛrɛ ala y'an da ten de an tɔ b'i la a b'i tɔɔrɔ quoi a b'i tɔɔrɔ a b'i tɔɔrɔ wa man istugdiba wa lam yaghdab fa huwa himarun ko ni mɔgɔ min la dimina i ma sɔn ka dimi dɔnnibaga dɔw k'i falle a b'i tɔɔrɔ nka ni dimina fana i k'a dɔn k'a fɔ i man ka sɔn dimi ka taa yɔrɔ jan i ka yafa o yafa ka di ala yɛrɛ i b'a fɔ k'a bɛ yafa an ma parce que fɛn gɛlɛn don quoi ala ko tu n'es pas obligé ni mɔgɔ ye i tɔɔrɔ k'a fɔ i bɛ fɛn mais n'i yafara o de ye jogo ɲuman ye quoi o de ka bon jogo ɲuman don parce que i b'a fɔ ko karisa jogo ka ɲi karisa jogo ka ɲi jogo ɲuman dɔ ye jumɛn ye ni ko kɛra la a bɛ yafa a bɛ sabari o de ye jogobaw ye o a karisa ye mɔgɔ jogo ɲuman tigi ye dɛ jogobaw ye dɔ wɛrɛ ye a dɔ fana ye fɔnɔseri don a labana hɛrɛ min kan mɔgɔ bɛ ja la a dɔ ye mɔgɔ sabarilen don a bɛ kow ye a b'a tɔɔrɔ nka a bɛ yafa a bɛ sabari mais min ka jugu k'i n'i ka sinjiw bɛɛ ka ko bila lahara o man ɲi dɛ ne ta tɛ ba fo saya o kuma ɲɛ kojugu dɛ kojugu dan sɛku k'a fɔ i b'a dɔn dɔw bɛ to kɛlɛ la fo kelen bɛ faatu o caman de bɛ yen u n'u balimaw cɛ non e ye nin exemple min di yɛrɛ ni saya kun ye nin fana sɔrɔ ten comme ça a tun bɛ kojugu koyi o y'a bannen de ye o y'a bannen de ala ka di e tiri jɔ ala ɲɛkɔrɔ i bɛn'i jɔ de ko hali ne kun kan ka kɛlɛ in ban ni karisa ye kosɛbɛ parce que o b'a sɔrɔ c'est trop tard kira ka kuma in na o sa kuma la ne bɛ to ka n yɛrɛ ɲininka est-ce que mɔgɔw ye kuma in faamu wa ni aw fɔra ɲɔgɔn kɔ aw yɛrɛ tigɛ ɲɔgɔn na ka tɛmɛ tile saba kan tile saba dafalen e ko karisa ne y'a haramu tɛ kuma fɛ tuguni e y'o min kɛ k'i ka baara de bɛ jɔ i ka baara tɛ yɛlɛ tuguni e bɔra sisan e ko bɛna taa seli fana seli e nana jɔ Allahu akbar ala e de ka bon i ma tiɲɛ fɔ i ma ala ka bonya segin ala ma ni ala ka bon n'o ye tiɲɛ ye o ala de k'i ma n'o y'a sɔrɔ ale ka bon i bolo k'i ni karisa ka kɛlɛ ban fitinɛ min b'i ni karisa cɛ dɛ k'i k'a ban ale kama parce que ale ka bon i bolo a b'i n'a fɔ sisan masakɛ dɔ kɛ e wele karisa ne y'a mɛn ko karisa ye ko dɔ k'i la k'a y'i tɔɔrɔ karisa an bɛɛ de jamanadenw y'a yafa ɲɔgɔn ma sa i b'a ye o kuma ye masakɛ ka weleli kama i yɛrɛ bɛ se wa masakɛ yɛrɛ ka n'i wele f'a fɛ yen walahi ala ɲafara i b'o fɔ o parce que i b'a ye masakɛ don a ka bon ala ye ko dɔ kalifa la quartier tigi don walima jamana tigi don i bɛna yafa o ma cogoya min na mais ala min ye e dan ka masakɛ dan o ala b'e bolo cogo di e sɔnna k'i seliji ta ala ye e nana i jɔ ka golo fɛnsɛ ala ye i jɔ i ɲɛsin o ala in de ma i ko Allahu akbar ala e de ka bon n'o y'a sɔrɔ ala in ka bon fitinɛ min b'i ni sinji cɛ ala ko k'i k'o fitinɛ ban i kan k'o ban ten n'o y'a sɔrɔ ala in ka bon e bolo kɛlɛ min b'i ni sigiɲɔgɔn cɛ i kan k'o ban ten mais e ko k'a tɛ ban n'i ko k'a tɛ ban a bɛna ban don dɔ o de la dɔnnibagaw ko mɔgɔ min bɛ na mɛ lahara jɔ don arana ka tɛmɛ bɛɛ kan
o de mɔgɔ min ko n t'i yafa karisa ma fo lahara n t'i yafa karisa ma fo lahara n t'i yafa karisa ma fo lahara lahara tile bilen kɔfɛ n'a tigi nana jɔ a ka kiritigɛ la kiri in nana tigɛ n'a tilala o kiri la n'a ko k'a bɛ taa ala b'a kana taa dɛ i ko k'i ye karisa fana ka k'o to ne bolo o don y'a sɔrɔ jɔli yɛrɛ kuntala janyana i degunnen dɔ la fɔlɔ i ni nin ta bɛ ban n'i ko k'i bɛ taa ala i ko k'i ye karisa fana ka k'o to n bolo ne jɔ i bɛna nimisa ɲini i b'a ko hali kun ka yafa o ma ko tellement que islahu ka di ala ye ka i ni sinjiw cɛ bɛn a ka di ala ye lahara jɔ dɔ ko cɛ dɔ bɛ na ni mɔgɔ dɔ ye a balima dɔ a b'o minɛ ka na ala fɛ k'o dila k'ale tɔɲɔ ala b'a ko karisa ko yafa a ma yafa i balimakɛ ma ala kira de b'a la kale sallallahu alaihi wasallam a b'a fɔ ala n t'i yafa f'i ka n ka hakɛ minɛ k'a di yan o yɔrɔ bɛ ala b'o to la dɔrɔn ala b'a k'a ka yɛlɛma a bɛ yɛlɛma a bɛ alijinɛ soba dɔ ye belebele yɔrɔ in dilannen don ala bɛnnen don a b'a fɔ ala ko ni yɔrɔ cɛ ka ɲi dɛ ko ni jɔn ta ye ala b'a ko a bɛ ka feere de a b'a ko ala ni wari bɛ sɔrɔ jɔn kun ala b'a k'a bɛ a san sɔngɔ bɛ e bolo ko ye jumɛn ka foyi t'ale bolo ala b'a ko n'i sera ka yafa karisa ma so in ye sɔngɔ y'o de o yɔrɔ bɛɛ a b'a k'a yafara ko yen de ko ala b'i yɛlɛ ala b'a fɔ ko aw fila bɛ ka taa don aw alijinɛ kɔnɔ aw fila bɛ ka taa don n yafara aw fila bɛɛ ma c'est-à-dire a y'u réconcilier quoi kosɛbɛ a y'u réconcilier kosɛbɛ bon mais balima min fana ni a balimakɛ ka hakɛ kun b'a a kan fo ka taa se nin yɔrɔ ma mais n'i ye nin lajɛ jum est ce que o tigilamɔgɔ fana bɛ se ka nin jɔyɔrɔ in sɔrɔ ten wa est ce que a fana ma fɛn dɔ kɛ wa ala ye wa a ye fɛn dɔ kɛ ala ye o de ye o fana lasa ala intervention kɛ kosɛbɛ voilà parce que a fana kun sɔnna i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ de kun don a kun bɛ kow kɛ ala kama a bɛ kow to ala kama mais dakun tora ni dɔ cɛ fo kama a kun kan ka minɛ a bɛ yafa o ma ala kama ala fana bɛna yafa a ma o la ka yafa o ye fɛn belebeleba de ye balimaya kɔnɔ an kan ka hakili to min na ni balimaya tɛ se ka taa ka ale to na an sera ka to ka yafa ɲɔgɔn ma an bɛ alahu taala fana ka yafa sɔrɔ an ka don yafa la alakira sallallahu alaihi wasallam a yafara cogoya min na makan ka o ma dogo an si la hatta cɛ dɔ dilan ka na alakira dalen sɔrɔ don dɔ yirisun dɔ jukɔrɔ a nana kira dalen sɔrɔ a ye muru jɔ kira kan a ko kira ma jɔn bɛ se k'e bɔ ne bolo bi alakira y'i ɲɛ yɛlɛ a ye cɛ lajɛ ko Allah ala de bɛ se ka ne bɔ i bolo o yɔrɔ bɛ cɛ yɛrɛ la cɛ bɔra muru bɔra cɛ bolo ka bin kira ye muru ta a ko cɛ fana ma jɔn bɛ se k'e bɔ ne bolo cɛ ko yafa ma alakira ko yafara o la an ka diinɛ ye yafa diinɛ de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la i balimaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la i sinjiw ma i ka se k'u accepter i ka se ka yafa u ma ni yafara u ma alahu taala bɛ yafa i ma ustaz alijinɛ sɔrɔli sira telima o ye sinji tugu de ye Allahu akbar ibn abbas kira ka sahaba dɔ tun bɛ yen n'o abdulayi ibn abbas n'a ye fajiri seli n'a tilala ka zikuru la n'a bɛna fatiha ta a bɛ ɲininkali kɛ misiri kɔnɔ ko yala ko sinji tigɛla dɔ bɛ yan wa mɔgɔ min y'a sinji tigɛ yala dɔ b'an cɛ la ko n'o dɔ bɛ yan k'o ka hakɛ to k'a ka bɔ kɛnɛ ma k'an bɛna dugawu kɛ ko mɔgɔ min ye sinji tigɛ k'o ka dugawu tɛ minɛ n'a fɔra ko an bɛ ka i b'a ye kuma bɛɛ mɔgɔ b'a fɔ an bɛ bigo an bila ala deli la an bɛ n'an bɛ ka ala deli ala tɛ k'an jaabi kuma dɔ la i k'i yɛrɛ ɲininka e sinji jumɛn de bɛ kelen dɔ ka min tigɛ ni ye ibn abbas ka kuma de ibn masud wala ibn masud ale de ye nin fɔ a ko ni mɔgɔ min ye sinji tigɛ ko ka bɔ an cɛ la ka da kan an bɛna ala deli min kɛ mɔgɔ min ye sinji tigɛ ko alahu taala ka danga de b'o tigɛ i n'a fɔ ale y'a fɔ cogoya min na kuranɛ kɔnɔ maa o maa i y'i sinji tigɛ ala t'i ka dugawu jaabi wa ala ka danga de b'i kan o la ni sahaba ba in ka dugawu o dugawu fajiri o fajiri a tun bɛ dugawu kɛ mɛ n'a bɛna dugawu kɛ a b'a fɔ ko sinji tigɛla ka bɔ an cɛ la ka da kan u ka dugawu tɛ minɛ n'a y'o fɔ kuma dɔ la i bɛ taa sɔrɔ hali ni sinji tigɛla min bɛ yen n'a bɔra a bɛ taa sinjiw tugu a bɛ taa balimaw tugu o la a ka kan an ka hakili to an balimaw la an ka hakili to an sinjiw la i b'a ye kuma caman mɔgɔ caman bɛ kule gɛlɛya la mɔgɔ caman bɛ kule nin ka gɛlɛn bolo bi n tɛ ka nin ɲɛ sɔrɔ n tɛ ka nin ɲɛ sɔrɔ mɛ i bɛ taa sɔrɔ ale t'a yɛrɛ sɛgɛsɛgɛ hasibu anfusakum qabla an tuhasabu a y'aw yɛrɛ kun sɛgɛsɛgɛ yanni don min na ala bɛna t'aw sɛgɛsɛgɛ kuma caman i bɛ taa sɔrɔ adamaden caman bɛ yen ale t'a yɛrɛ ye k'a fɔ ale y'a sinjiw tigɛ i bɛ taa sɔrɔ cɛkɔrɔba dɔ fatura k'a denw to yen k'a balimaw to yen mɛ denw haminen don dɔrɔn cɛkɔrɔba taara ka fɛn minnu to u bɛ ɲina cɛfa balimaw kɔ u bɛ ɲina ba balimaw kɔ u t'u wele telefɔni na u tɛ taa bu la o la i m'i sinji tugu dɛ fa balimakɛw fa balimamuso ba balimakɛw ba balimamuso i balimakɛ n'a denw nin bɛɛ de y'i sinjiw ye i kan k'i hakili to la kan ka tugu wala mɛ e min fɔ k'a fɔ bi ma tasilu rahim sinji bɛ tugu ni fɛn minnu ye i y'a fɔ ka i sen bɔ i kɔnɔkɔrɔ ka taa i balima lajɛ ka t'i sinji lajɛ a fɛ bɔn an bɛ diɲɛ waati min na sisan kow yɛlɛmanenba don kow yɛrɛ kɛra fɛnkow ye bɔn kuma dɔ la i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ yen peut-être sinji dɔ don
kɛra muso walima a kɛra cɛ ye moyen ba t'a bolo bon parce que sinji tuguli fana i ye jaabi min fana di a gulonnen tɛ seko la parce que hali se tɛ nafolo tɛ mɔgɔ min bolo a tigi bɛ se ka sinji tugu a bɛ se ka di i peut se déplacer ka taa sinji lajɛ quoi bon e mɔgɔ min ni ala ma garisɛgɛw yiriwa i bolo kuma temps en temps i bɛ to ka taa i balimaw lajɛ bon est ce que kuma dɔw la u tɛ ŋaniya dɔw ta k'a si ma k'a fɔ karisa ban an fɛ yan kuma bɛɛ lajɛlen na parce que ale n'a taara a tɛ geste kɛ olu ka yecogo la quoi alors que a bɛ tama min kɛ ka taa aw fɛ yɛrɛ ka taa baro kɛ e fɛ parce que i balima don i balimamuso dɔ le balimakɛ don o jɔyɔrɔba in mais peut-être dɔw t'o ye peut-être a bɛ se ka kɛ balimakɛ yɛrɛ muso walima dudenw dɔw olu bɛ se ka fɛn fɔ ni muso in b'an fɛ yan kuma walima cɛ in b'an fɛ yan kuma bɛɛ est-ce que o gasiw fana tɛ mɔgɔ dɔw fana bila recul la cogo dɔ la Usa Jum i b'a dɔn Seku adamaden bɛ baara o baara kɛ a ka ca ala fɛ mɔgɔw bɛ fɛn dɔ fɔ a la nka e y'a kɛ ala min kama e bɛ ala de lajɛ e t'olu lajɛ quoi ni e y'olu lajɛ dɔrɔn olu yengelen tɛ dusukun kɔnɔ e ma ala kɛra sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyat e min taara fɛn min bɛ e kɔnɔ ala de b'o dɔn e taara sinji de kama e taara balimaya kama olu b'o min fɛ e ma dɛ e ka n'i ta o fɛ u ye k'u to yen continuer n'i ka fɛn e ka continuer ka sinji tugu la ka d'a kan en tant que e bɛ k'olu tugu ala bɛ e tugu mais en tant que e y'u tigɛ o kama dɔrɔn a bɛ n'a fɔ sitana y'a sago sɔrɔ e la quoi ka d'a kan olu ka o fɛn in dɛ olu tɛ fɛn baw ye o adamaden n'a ka sɔrɔ bɛɛ don dɔ a bɛ kɛ i n'a fɔ i ma deli ka fɛn mara ni a tigi y'a ta a ka sɔrɔ fɛ fo sɔrɔ y'a bɔ a yɛrɛ cogo la o sɔrɔ i b'a ye mɔgɔ caman bɛ yen u caman bɛ perdre sinji tugu la nin yɔrɔ in de la ni sɔrɔ nana i b'a ye ale bɛ fɔlɔ ka fɛn fɔlɔ min kɛ o de ye a bɛ bɔ famille kɔnɔ fɔlɔ a b'a ka yɔrɔ jɔ ka taa yɛlɛma a ka yɔrɔ la tuma dɔ la o ye fɛn ye fɛn ɲuman ye parce que i ka denbaya bɛ ka bonya nka i jija famille na kuma dɔ la i ka denbaya cɛ ka na tile famille yɛrɛ kɔnɔ kuma dɔ la na olu fana nɔfɛ u ka taa tile i fɛ u tugu waati bɛɛ lajɛlen na bon i tun bɛ hɛrɛ min k'u ye yanni ka bɔ kana fɔ n bɔra ko n b'o hɛrɛ tigɛ dɛ dɔ fara o hɛrɛ fana kan i b'a ye dɔw bɛ n'ale kɔni bɔra du kɔnɔ ka ban dɔrɔn o y'ale ka hɛrɛ bannen du kɔnɔ parce que ale yɛrɛ bolo ale ka denbaya fana de b'a ka occupation kɔnɔ sisan o la kana olu ye k'u to yen kuma bɛɛ u tugu ka d'a kan ko maa min bɛ sinji tigɛ k'a ka baara foyi tɛ yɛlɛ a ka baara tɛ yɛlɛ o fana tɛ se ka kɛ sɔrɔ cogo fana ye parce que quelqu'un qui a construit sa petite famille ale taara n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na peut-être ni i y'a fɔ cogo ni denbaya fana bonyana bon ni nafolo ka bon c'est-à-dire a bɛ se k'i jɔ n'a ka famille en même temps a bɛ se ka u ka duba yɛrɛ fana a bɛ se ka geste ni fɛn ninnu là d'accord mais kuma dɔ la i b'a sɔrɔ a tɛ se k'a fila bɛɛ gérer en même temps i seko ye fɛn fitinin min ye kana jɔ o de la bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ko nin tɛ kun bɔ nin tɛ kun bɔ n'a cayara a bɛ kɛ kunba kelen ye fitinin min b'i bolo dɛ o geste in kɛ dɔrɔn o dama b'u wasa o a karisa a ka denbaya b'a bolo an yɛrɛ b'a dɔn fɛn bɛrɛ t'a bolo nka fitinin min b'a bolo kuma la a bɛ bali ka na ni sukaro kilo 5 ye kuma la bali ka na ni malo dɔ ye kuma la bali ka na ni hɛrɛ min nana i ma dɔrɔn i jija i sinji ka dɔ sɔrɔ a hɛrɛ la kuma b'o yɔrɔ de kan Abi Hurayra bɛ hadisa dɔ la kaliya ko alakira sallallahu alaihi wasallam ko jɔn ka baara bɛ yira ala la alamisa o alamisa ko maa min ye sinji tigɛla ko ka baara sen t'a la maa min mako t'a sinjiw la o ka baara tɛna ka d'a kan ale ka baara tɛ ka minɛ o la ustazi i b'a ye k'a fɔ baara ninnu n'o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sinji tugu yɛrɛ ni mɔgɔ min y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ala m'a bila mina fitinin kɔnɔ a tugu ale ala b'i tugu a tigɛ ale ala b'i tigɛ n'i y'u tugu dɔrɔn Alahu taala b'i tugu i n'a fɔ a ko mɔgɔ minnu bɛ sinji tigɛ ko ulaika alladhina la'anahumullahu o ye mɔgɔ de ala ye minnu danga mɔgɔ mɔgɔ ka baara sinji tigɛ ala b'i danga mais mɔgɔ fana b'a tugu hatta k'i ka baara a b'i ka baara minɛli teliya kelen wa filanan fana k'a bɛ kɛ sababu ye i ka baara bɛ yira Alahu taala la mɔgɔ min b'a tugu mais mɔgɔ min fana b'a tigɛ k'a bɛ kɛ sababu ye ka jurumuba d'i ma ka tila ka kungo d'i ma diɲɛ na wa k'a bɛ kɛ sababu fana ye alamisaw fɛ minnu ka baara bɛ yira ala la i ka baara sen t'o la ka d'a kan e kelen de k'i sinjiw tigɛ o la toujours e bɛ taa i balimaw la u bolo k'i nana nata la u bolo ko fɛn de b'u fa bolo k'o de la k'i bɛ ka na olu b'o min kɛ e k'o to yen o tɛ e ɲɛ sira la e taara min kama o ye sinji de ye e k'i sinji lajɛ wa i ka tila ka conseil d'u ma k'a sɔrɔ i m'a yir'u la k'a fɔ u bɛ ka min kɛ k'a bɛ k'i tɔɔrɔ o de fana ka ɲi o la ala k'an bɛɛ sɔrɔ o ma mais en même temps ni i y'an yɛrɛ ka société kɔnɔna lajɛ jateminɛw cogo la bon ni mɔgɔ ye e yɛrɛ ɲininka an ka société kɔnɔna na sinji bɛ ka tugu a ɲɛma wa walima a bɛ ka tigɛ Usa Jum bi an bɛ don min na i ko bi ayiwa Usa sinji tɛ ka tugu dɛ très bien a jaabi ye k'a fɔ k'a tɛ ka tugu a tɛ ka tugu o kun ye mun ye a kun ye an bɛɛ lajɛlen
i n'a fɔ lahara sera ya nafsi min ni bɛɛ b'a fɔ lahara jɔ don k'a fɔ n yɛrɛ kun bi bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ lajɛ bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ de makana ka ɲini i balimaw kɔ ustaz ala belebele dɔ ye dɔrɔn i bɛ t'a sɔrɔ dɔ balimakɛ fatura waati jan mais i bɛ t'a sɔrɔ k'a fɔ k'ale bɛ dugawu k'a balimakɛ walima ka to ka taa bɔ balimakɛ ka denbaya la o bɛ compter dɛ ustaz i bɛ muso dɔw ye delili la bi i bɛ t'a sɔrɔ a cɛ fatura denw b'a bolo balima tɔw ɲinana n'a ka denbaya kɔ o la sinji tɛ ka tugu bi na i bɛ kuma caman de mɛn ustaz an yɛrɛ ka société kɔnɔ i bɛ kuma caman mɛn kuma minnu b'a yɛrɛ k'a fɔ sinji yɛrɛ tɛ ka tugu sinji bɛ ka tigɛ de hadamadenw yɛrɛ ka lahalaya dɔrɔn lisanul lahal asdaqu min lisanil maqal hadamadenw ka lahalaya dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ mɔgɔ min mago b'a sinji la bi mɔgɔ min mago b'a balima la bi mɔgɔ min bɛ hɛrɛ k'a n'a balimaw ye i bɛ t'a sɔrɔ a bɛ compter o la bi an ka hakili to fɛn min tigɛlen don an fɛ bi o ye sinji de ye sinji dun bɛ tigɛ yɔrɔ o yɔrɔ ustaz ko degun bɛ bonya yɔrɔ la dɛ degun bɛ bonya yen dɛ ala b'aw jɛfɛn fɔlɔfɔlɔ min na o ye dugawu jaabi ye a taa ko dugawu jaabi ibn adham y'o de fɔ mɔgɔw ye waati min na y'a ɲininka k'u ka dugawu tɛ ka jaabi a ko a y'a ko su dugawu ɲinana ko su kɔ su bɛ kaburu la o bɛ lahalaya min na i bɛ taa kaburu dɔ la dɔrɔn i bɛ taa mɔgɔ min kaburu firilen sɔrɔ a da la bi o de ka ca o donc a balimaw tɛ yan sinjiw tɛ yan o t'a dɔn yɛrɛ k'a bɛ lahalaya min na i y'a ye fa balimaw bɛ yen fa sinjiw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ ale ka laɲini tɛ k'a fɔ peut-être an tɛ sarakati b'u ye ale ka laɲini t'o ye i bɛ sarakati bɔ a ma fɔ k'i ka to ka taa b'u la fana ko fana ye su ka hakɛ dɔ ye non je vois ay komi kaburu firili ko ni fɛn ninnu a bɛ se ka kɛ hali n'e ma se quand même n'a sɔrɔ i bɛ sarakati bɔ sɔrɔ anta tufakir fihim ayi o kɔrɔ i hakili b'o la parce que ale ko a ɲinɛna a ka su quoi m'o de fɔ wa mais n'i bɛ ka sarakati bɔ mɔgɔ ye sisan o kɔrɔ ye hakili b'a la mais mɔgɔ min fana bɛ sarakati bɔ ka su ye bi a ka ca ala fɛ a tigi bɛ to ka taa hali n'a kɛra juma sɔgɔmadaw la ka taa tigi kaburu lajɛ i balimakɛ dɔ fatura tɔgɔ taa kaburu la non je vais dire seulement que n'i bɛ sarakati bɔ a ye o kɔrɔ anta tufakiru fihi o dɔ ye nka n'i sera ka taa fana ka taa sutura fana a bɛ lahalaya min na a ka dɔn k'a fɔ karisa fana balimaw b'a la a kaburu tun bɛ na feere a da la o nana ka na bɔgɔ labɛn o nana yɔrɔ labɛn o fana ye dɔ ye o mais o ka fisa a ka to ye cogo jugu la fɛn ɲɛnamaw bɛ se ka don a kan ala ka n'a kɔlɔsi o la sinji tugu bi a manki b'an ka société kɔnɔ ustaz an k'an balimaw tugu an k'an balimaw yɔrɔ ɲini an k'an sinjiw yɔrɔ ɲini bɔ dɔrɔn i ka don bɛndaw la sisan i ka mɔgɔw ɲininka pour que ka dɔn ko sinji tugulen tɛ ten i b'a ko karisa e fa tɔgɔ a b'a fa tɔgɔ f'i ye i b'a ko bɔra min na k'o tɔgɔ a t'o tɔgɔ dɔn wala n'a y'o tɔgɔ f'i ye n'i ko k'o fana bɔra min na ustaz nin bɛɛ de ye sinji ye i kan k'o dɔn i balimaw don fa de kan ka nin éducation don den na voilà ça me fait fɔ denmisɛnninw tɛ denmisɛnninw yɛrɛ nɔ ye bilen o ye mansaw nɔ don nka mansaw kan k'a dɔn k'a fɔ kan ka min kɛ n'u ma se k'a kɛ tuma dɔ la mɔgɔ dɔ kan ka fɛn dɔ kɛ a ma se k'o kɛ e min y'a den fana ye e fana b'o ɲɛɲini karisa e fa tɔgɔ karisa e balima minnu bɛ yen u bɛ yɔrɔ jumɛn ni yɔrɔ jumɛn na i n'a bɛ baro kɛ i bɛ gɛrɛ a la parce que ko denmisɛnnin fitinin fɛn saba de bɛ ɲini fɛ a fɔlɔ-fɔlɔ o de la i b'u saban a san 7 fɔlɔ i bɛ tulonkɛ kɛ n'a ye a dibuhu saban a san 7 i bɛ juguw don a la swahibuhu saban a san 7 sabanan i bɛ a k'i jɛɲɔgɔn ye nin saba de bɛ ɲini masa fɛ a k'o kɛ den o la ni e ye nin kɛ n'i y'a k'i jɛɲɔgɔn ye e ka o jɛɲɔgɔnya kɔnɔna na a y'a ye tuma dɔ la i bɛ to ka taa bɔ karisa la i bɛ to ka bɔ karisa la i nana bɔ a la i ko nin ye n bɛnkɛ den de i nana bɔ a la i ko nin ye n tɛnɛmuso dɔ den i nana bɔ dɔ la i ko nin ye n karisa den ye i y'u yira i denw na wala hali don min na ni e tɛ yen i denw b'a dɔn k'a fɔ e tun bɛ to ka taa mɔgɔ minnu fɛ a fana bɛ n'u tugu mais e ka san 7 fɔlɔ ala ko kira ko sallallahu alaihi wasallam k'i ka kulonkɛ kɛ n'i den i k'a dege kulonkɛ kɛcogo la den m'o sɔrɔ e bolo a ka san 7 filanan n'o ye ka ladabu don a la a m'o sɔrɔ i bolo san 7 sabanan n'o ye ka jogow don a la a m'o sɔrɔ a k'i jɛɲɔgɔn ye a m'o sɔrɔ i bolo wala i bɛ taa sɔrɔ den bɛ lankolonya ka bɔ e la i bɛ taa sɔrɔ a bɛ kɛ ni mɔgɔ wɛrɛ de sinon den o den n'a bɛ di adamaden ma a bɛ d'i ma i n'a fɔ fieux vierge de fieux vierge bɛ d'i ma ka sɔrɔ sɛbɛn t'a kɔnɔ cogoya min na e de bɛna sɛbɛnninw k'a kan wala den fana bɛ na foyi t'ale kɔnɔ e de bɛna fɛnw don a kɔnɔ wala i jija i denw k'i dɔn a k'i balimaw dɔn a k'i sinjiw dɔn a k'i ka kabila dɔn voilà c'est à dire hali ni na par exemple hali ni gɛlɛya bɛ e ni i balimaw cɛ e y'i ka ɲɛnamaya kɛ n'i balimaw ye c'est à dire gɛlɛya tɛ ban ka sigi ninnu kɔnɔna na mais dɔw ta bɛ se ka juguya ni dɔ ta ye i b'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ se ka kɛ i ni balimaw ni ɲɔgɔn cɛ fo ka s'a dan na a tɛ bɛn a tɛ foyi kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ mais ɲumanya yɛrɛ kama i n'a fɔ e yɛrɛ ye sinji ko fɔ cogo min na a man kan e mɔgɔ min tɔɔrɔla i balimaw fɛ ni hali n'i ye moyen sɔrɔ waati la ka t'i sigi i yɛrɛ damayɔrɔ la a tɛ bɛn bon ça bɛ se ka fɔ fɛn ɲuman tɛ e k'i denw sigi a cɛman n'a musoman sanga ni waati i b'a f'u ye peut-être ne balimaw ye nin kɛ n na u ye nin kɛ n na o ma ɲi parce que ni e tɛ yen don min na i bɛna bugu don i denw kɔnɔ très bien o dɔgɔnin na o de bɛna kɛ parce que n'o kɛra dɔrɔn wala o kɔni o y'a tiɲɛni de a tɛ dilan bilen a tɛ dilan tuguni o a tɛ dilan tuguni e ma alakira sallallahu alaihi wasallam man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyasilu rahima en tant que dalen a la ko
ala de y'i ma ye o de y'i dan i dalen dɔ la ko lahara bɛ na jɔ k'i k'i sinjiw tugu o kɔrɔ kana jogo jugu fɔ i sinjiw ye i denw kan u ye min k'i la kan'o fɔ min tɛmɛnen n'u cɛ kan'o fɔ parce que d'ailleurs ni yafara bɛ ɲinɛ olu bɛɛ kɔ i bɛ ɲinɛ o bɛɛ kɔ mais ni e ka yafa kɛra fana ni ko ni kelen fila i b'a ko o dilan ka nin kɛ n na o la i ma yafa o yafa yɛrɛ yɛrɛ de ye k'i pan kow kunna o de yafa yɛrɛ k'a touché ka bɔ i dusukun na i ma an ba Ayisa waati min na a ye kira ɲininka ko ni Lailatul Qadri su sera ko n ka to ka mun fɔ k'a ka fɔ Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni afuwu ye jumɛn ye ko dɔ tun bɛ yan nin yɔrɔ in na k'a ta ka bɔ yen i n'a fɔ n'i ye nin ta ka bɔ yan est ce que a bɛ to yen hali a nɔ tɛ to yen o de ye afuwu ye o yafa ye ka fɛn yafa mɛ i bɛ t'a sɔrɔ asaru bɛ se ka to yen mɛ n'a fɔra ko k'a ta ka bɔ yen pewu hali a nɔ tɛ to yen o la toujours ni mɔgɔw ye ko k'i la k'o de ka di ala ye k'o ko in yɛrɛ ta ka bɔ i dusukun kɔnɔ kana lakale hali mɔgɔ wɛrɛ tuguni o de ye jogo la belebeleba ye mɛ ni e y'i denw nasigi karisa dilan ka nin fɔ ma karisa ye nin kɛ na n sinji karisa e y'a nin ko nin tɛ fo ni a fɔ ala kun ka nin kɛ karisa la i ye kojugu kɛ dɛ i yɛrɛ ma sa fɔlɔ dɛ bamananw ko ni binjeni ma ban ko tɔn kana taa tɔn sanga fo n'i ma ba tigɛ k'i kana yɛlɛ ji la su la adamaden i hakili to i sinjiw la i jija i denw ka kɛ sinji tugubagaw ye a wasara dɔrɔn ko man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyasilu rahma e dalen la ko ala bɛ yen i dalen la ko lahara bɛ yen i sinjiw tugu kana kɛ sinji tigɛbaga ye n'i ye sinji tigɛ Alahu taala b'i tigɛ i mana kɛ diɲɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye hali n'i kɛra alimami de k'i bɛ mɔgɔ laseli misiri la n'i ye sinjiw tigɛ e bɛ mɔgɔ laseli mina fu dɔ la Alahu taala mɔgɔ foyi t'a la i kɛra e ye wo ye e bɛ alimami kɔfɛ e premier rang yɛrɛ de e ye wo ye seli Alahu akbar fɔlɔ bɛ e sɔrɔ misiri kɔnɔ i bɛ fu de la en tant que i sinjiw ma bon i bolo e bɛ Alahu akbar fɛn fɛn fɔ i tɛ bonya Alahu taala bolo e ko ala ka bon ala ko k'i k'i sinjiw minɛ e tɛ k'o kɛ ne tɛ k'o kɛ kɔni ala ma bon i bolo ala ko k'ale ma tigɛ mɔgɔ la ka tɛmɛ mɔgɔ min bɛ fɛn fɔ a yɛrɛ tɛ min waleya kan e ko ala de ka bon i bolo mais e yɛrɛ mɔgɔ tɛ ala ka bonyaw yirali la ala la kira ka sahaba min bɛ yen nɔ ni aya jiginna ala b'a fɔ aya min na lan tanalul birra hatta tunfiqu ma tuhibbun aw tɛna ala ka alijinɛ sɔrɔ fɔ ka fɛn nafa ka di fɛn min ka d'aw ye o aya jiginnen dɔrɔn ala y'a kɛ a nana kira ma a ko kira n y'a mɛn ko ala ko k'an tɛ ale ka alijinɛ sɔrɔ ko fo an ka fɛn nafa ka di fɛn min ka da nin ye kira ko awɔ a ko alijinɛ nakɔforo dɔ bɛ n bolo k'o de ka di n ye ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan n bɛ fɛ k'o di ala ma a k'a falen ɲɛ alijinɛ na kira k'a ma ko baasi tɛ a nana n'a ye kira y'a morcele kira ye mun kɛ a balima minnu bɛ yen kira y'u wele k'a tilan u ni ɲɔgɔn cɛ i y'a ye a y'a tilan a ka karabaw ni ɲɔgɔn cɛ a y'a bɛɛ di olu ma a balimamusow ma o la toujours adamaden n'i bɛ fɛ ka ala ka jinɛ sɔrɔ hɛrɛ k'i balimaw ye hɛrɛ k'i sinjiw ye hɛrɛ k'i ka kabila ye hɛrɛ k'i balima silamɛ bɛɛ ye nka kana ɲini i ni mun bɔra kɔnɔkolo na kana ɲini olu kɔ minnu y'i sinjiw ye kana ɲina olu kɔ n'i y'olu tugu dɔrɔn i n'ala bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'i y'olu tigɛ i n'Alahu taala tɛ ala k'an bɛ sɔn o ma mais côté kelen tɔ min fana bɛ Usa Jun parce que i yɛrɛ y'a fɔ mɔgɔ min ni comme i basera kira ka hadisa ni fɛnw kan ale de y'an yamaruya ka ninnu kɛ c'est à dire Suleiman kata'aka wa ahsin ila man asaa ilayka bon très bien ale y'an yamaruya ni a ye an b'a kɛ c'est à dire ale ka taabolo ni fɛn ninnu don o la o bɛ n'a fɔ e b'a kɛ peut-être i b'a kɛ min ye i sinji min ye c'est à dire ale mana comporter cogo cogo la kira ko k'i ka n'o si lajɛ i ka continuer a fɛ mais o sinji min fana par exemple a sinji bɛ ɲɛni kɛ ka s'a ma a b'a dɛmɛ cogo cogo bɛɛ lajɛlen na a bɛ nin k'a ye a bɛ nin kɛ a seko dama yira la a bɛ taa bɔ a bɛ nin kɛ a bɛ nin kɛ bon n'i y'an ka sociétéw lajɛ hali o fana na peut-être malgré tout ça i b'a sɔrɔ sinji dɔw bɛ yen min bɛ ɲɛni kɛ ka s'u ma u bɛ tɔɲɔniw caman ta ka s'a tigilamɔgɔ ma mais ladilikan jumɛn fana bɛ ka se olu fana ma n ka tɛ ɲɛnikɛla ninnu ma dɛ kosɛbɛ ɲɛnikɛla ninnu u bɛ ka min kɛ an y'o de fɔ kuma daminɛ la yan nɔ in ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha hadamaden n'i kɛra tiɲɛnikɛla ye e bɛ ka tiɲɛni min kɛ a bɛɛ kɔlɔlɔ bɛ segin e de ma i bɛ k'a ta ka min sɛgɛrɛ a bɛ i n'a fɔ gɛnbɔlɔnin dɔ n'i y'a ci kɔgɔ la a bɛ segin jɔnni ma a bɛ segin i yɛrɛ de ma bamananw ko ten ko n'i bolo fununa a bɛ da jɔnni kun na a tigi o la e bɛ ka kojugu o kojugu kɛ a tigi la ale bɛ ka ɲuman de k'i ye ka d'a kan ale bɛ ka min kɛ o de ye idfa billati hiya ahsan ala de y'o ɲini ale fɛ juguman bɛ k'i la k'i k'a falen ɲuman na i kana juguman kɛ k'a juguman sara i k'a sara ni ɲuman ye o la e bɛ ka juguman min ta k'ale sɛgɛrɛ i bɛ ka kɔlɔnjugu de tigɛ i yɛrɛ n'i ka denbaya ɲɛ don dɔ i yɛrɛ bɛ bi a bɛɛ kɔnɔ ko kɔlɔnjugu senbaga mɔgɔ wɛrɛ tɛ bi a kɔnɔ a yɛrɛ de bɛ bi a kɔnɔ don dɔ wala i bɛ ka fɛn min tigɛ a b'i n'a fɔ i bɛ ka danfɛnjugu de dan bamananw ko ten ko kojugu i n'a fɔ ka kojugu dɔ ta ka mɔgɔ sɛgɛrɛ
k'a b'i n'a fɔ ŋɔni yiri de b'i bolo i bɛ k'a fofo mais ŋɔni yiri min b'e bolo e bɛ ka min fofo e kɔ de bɛna tagama o fofo nɔ la est ce que u bɛna tagama fɛn ɲuman kan u tɛna tagama fɛn ɲuman kan ale bɛ ka juguman min ta k'i balima sɛgɛrɛ ale bɛ ka ɲumanya k'i ye e bɛ ka juguman k'a ye i ka da la ale bɛ ka ɲumanya min k'i ye inna allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin ɲumankɛla ka ɲuman ala t'o tiɲɛ nka e min bɛ ka juguman k'a la i bɛ t'i ka juguman sɔrɔ i ɲɛ dɛ i bɛ t'i ka juguman sɔrɔ i ɲɛ o la i ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ sabari i ka sinji minɛ i k'a don i sogo n'i golo cɛ i k'i bolo fa sinjiw la i ka hɛrɛ b'o de la nka e bɛ k'u tigɛli min kɛ dɛ e bɛ ka juguya min ta k'a tigi sɛgɛrɛ ale bɛ ka ɲumanya kɛ mais e bɛ ka juguman k'a la o juguman bɛɛ lajɛlen bɛ segin e de ma e min y'a kɛbaga ye ale bɛ kisi wa a tɛ foyi sɔrɔ a la hali n'i ye baara jugu ta k'a sɛgɛrɛ ala bɛ don i n'a cɛ ka d'a kan ale bɛ ka ɲumanya min kɛ o bɛ kɛ hijabu ye i n'o barajugu cɛ a n'o barajugu cɛ i bɛ dugawu kɛ Ustaz yarabi Ustaz an ka dugawu la belebele o de ye ala k'an kɛ sinjitugulaw ye ala ko dɔw minɛ an balimaw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ala ka hɛrɛ k'an n'u ye an ka sinjiw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ala ka hɛrɛ k'an n'u ye ka se k'u tugu i n'a fɔ ala yɛrɛ b'a fɛ cogoya min na ala k'o nɔgɔya an ye ka se k'u tugu i n'a fɔ ala yɛrɛ b'a fɛ cogoya min na ala k'o nɔgɔya an ye an bɛ dugawu kɛrɛnkɛrɛn an ka jamana in ala k'a diya fitinɛ o fitinɛ b'a kɔnɔ ala k'a ban hɛrɛ o hɛrɛ b'a kɔnɔ ala k'o sabati ka jamana in k'a sa yɛrɛ kɔrɔ ala m'o kɛra yarabi jamana dɔnnibagaw ala k'an bɛɛ don da kelen fɛ k'an bɔ da kelen fɛ Ustaz kuma ka gɛlɛn ala fili tɛ ban n'an filila min fana na o y'an ka dɔnni dɔgɔya ye an ye denmisɛnninw ye an ye kalandenw ye a bɛ hakɛto ɲini bɛɛ fɛ yarabi ala k'an jidi dɔnni na ala ka yafa an ma a ka yafa an masaw ma a ka yafa an balima bɛɛ lajɛlen ma e ma ye ala b'a fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ ko an ka to k'ale ala deli k'a ka hinɛ an masaw la o ye sinjitugu de ye o parce que i bɔra min na wa qul rabbi irhamhuma ala hinɛw la kama rabbayani saghira i n'a fɔ o ye ne ladon cogoya min na ka n lamɔ cogoya min na n fitinin ma seliko ta k'i ka nin fɔ masaw ma u fatura o la Ustaz ne b'a ye k'a fɔ ala yɛrɛ bɛ fɛ ka yafa an ma a ka yafa de fɛrɛlen don fana ka d'a kan i bɛ nin fɔ lahalaya o lahalaya ala bɛ yafa fana ala ka yafa an bɛɛ ma ka yafa an masaw ma ka yafa an sinjiw ma Ustaz an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ jamana ye ka dugawu kɛ jamanaden bɛɛ ye allahumma bihaqqi man ahabbtahu wa ba'astahu wa ajabta da'wata man bihi yatashaffa'u faj'al lana min kulli dhiqin makhraja waltuf bina ya man ilayhi المرجع ثم الصلاة على النبي وآله خير الأنام من يتشفوا يا من لا يشغله سمع عن سمع ولا تغلطه كثرة المسائل ولا يتبرم بإلى عبادي الملحين ليزقنا برافق وكرم استجابتك وحلاوة ذكرك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين وصلى اللهم وسلم وزد وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ambe foka ibarkada ambe ladolin fana ke ko an sigira fenna an almami dokun temenina no imam Muhammad Jaray kana mu misiri almami Allah ka hinala Allah ka yafa kama bara munu ke dinen kunna Allah taraka akai aljina sarai inshallah عليه مدير أو مؤسس دار الحديث عليه ومديرون ومؤسس إن شاء الله لك هنا لا كرم غباتون ودون غباكون لك أنا تاكج إن شاء الله بلون سلام وامبورا كم من مسار يوشن دكتور واتينا سوي يامبلون كن يانكر مو بوكلا وانكوانو يجورنو سدو جومي أركا تلفون نمرو أمبو ديا وما كدينه ينقلو كمانو 82 82 82 94 bisheki anifla bikononto ani nani jala samake Musa baba silambe au fonika au bartada jamana ya alaka alafiya jamana ya alaka here kai jamana din alaka here ku yi au kambe amma fa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa FM ni mɔgɔ min b'a fɛ ka don an ka groupe WhatsApp kan i bɛ message ci a ma ni numéro in na 00223 70 23 56 37 Wa FM aw ka radio